Ambalimaw kibaruya labɛn bondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko studio tamani kabini nin kalo in n'o ye avril kalo tile fɔlɔ ye hali kununko don kibaru kɛnɛ kan an ye ɲɛfɔlikaw ye diɲɛ fantan naani kɛlɛbolo min n'o bɛ an fa dugukolo kan bi n'o ye MINUSMA ye MINUSMA ko ale na kan wala nakun de ye cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ale tun taara sɛgɛsɛgɛli dɔw la Bunti janvier kalo tɛmɛnen ko Faransi sɔrɔlasiw ye maliden 19 fa Bunti u faga n'u ka sana kɛlɛkulunw u b'a fɔ minnu ma ko Mirage 2000 nin ye kɛlɛkɛ pankulun ye a bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ a bɛ mugu ci dugumala na o de senfɛ maliden 19 u fagara Faransi yɛrɛ députéw u y'a jira k'a fɔ Faransi jamana marabaaw ye nkalon tigɛ u ye Faransi yɛrɛ jɔnnasigi nkalontigɛ in na ka ɲini Faransikaw ka sɔrɔlasiw ka minisiri n'o ye ministère des forces armées a kɛra jɔ jalaki kɔrɔ diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyanenw olu ka ciden minnu n'o ye fugulan bulamantigiw ye olu ko a kana dan olu ta ma koyi sɛgɛsɛgɛli kɛbaa dɔw ka wuli minnu ni maa ka jurutuw kana n'u bɛ baara kɛ ni jɛlenya ye n'u ma ɲɛ sɔrɔ a la fiyewu Faransi yɛrɛ kɛlɛcɛw ye tiɲɛni minnu kɛ o tuma u ka tiɲɛni ninnu ladila min ye capital polaku ye o ɲɛmɔgɔw olu fana y'a jira k'a fɔ tiɲɛni min don n'u kun ko tiɲɛni nin ka ladila hali n'u ma nisara fɔ u y'a jira k'a fɔ tɔɲɔni minnu y'u sɔrɔ o tuma o tɔɲɔni ninnu ka ladila dantigɛli minnu kɛra Faransi wasa tɛ maa ka juru la u tɛ maa ka jɔnya na olu tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ni u minɛlen don k'u kɛ jɔn ye olu kɔni tɛna sabali maa ka fanga kɔrɔ olu de y'a ɲini mars kalo tile 31 tɛmɛnen Faransikaw ka minisiri fɛ o minisiri min yɛrɛ tun nana anw fɛ Mali kɔnɔ n'o ye Florence Parly ye ani Jean-Yves Le Drian tiɲɛna u ka jɔyɔ jalaki in kɔrɔ ko sabu olu yɛrɛ kɔni y'u jalaki ni nkalontigɛ ye n'o ye Faransi marabaaw ka nkalontigɛ ye Bunti janvier kalo tɛmɛnen u ye kɛlɛ tali min kɛ k'u ka sanakulun ta ka taa mugu ci mɔgɔw la k'u to furusiri la wa Faransi fanga marabaaw olu ko nin ye jugu kuma de ye nin ye jugu nkalon de ye olu ma sɔn a ma fiyewu nka député ninnu fɛ fo Faransi marabaaw ka sɔn u ka filibanciya baara in de ma Florence Parly yɛrɛ tun bɛ anw fɛ alamisa tɛmɛnen avril kalo tile fɔlɔ Bamakɔ yan ani anw ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye bandaw ye ko a nakun ye ko kɛta minnu wala jɛ ka baara ni bolodi ɲɔgɔnma minnu don nata ninnu na n'o bɛna tɛmɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ale ko ale ka minisiri bondaso u ye kuma min fɔ u bɛ segin a kan wa u b'a fɔ piyan k'a fɔ ko janvier kalo tile 3 tɛmɛnen Faransi ka kɛlɛbolo ka sɔrɔlasiw ye gosili minnu kɛ n'o de ye ka pankolon ta ka taa jamana yɔrɔ dɔw ka taa mugu fili o yɔrɔw la ko olu ka laɲini tun tɛ foyi ye marifatigi dɔw kɔ minnu n'u lakodɔnna pereperelatigɛ la an y'a jira u la k'a fɔ Faransi y'a fɔ cogo min anw yɛrɛw ka jamana sɔrɔlasi kolatigɛlaw fana ko yala nin kɛra fili baara ye wa o ko Mali marabaaw ko ayi dɛ ko fili baara ma k'u fɛ sabu MINUSMA ye nin fɔ cogo la jamana yɛrɛ a minisiri bondaso min sigilen don Mali an faso tanganin na o ko olu ye ɲɛɲinini minnu kɛ kibaruya minnu sɔrɔla a kɛnɛ kan a don ko fɔlen k'u ye mugu gosi mɔgɔ minnu na ko laɲini tun t'a la nin tun ye sɔrɔlasiw tun kan ka maa minnu kɛlɛ ko mɔɔw yɛrɛw don jati nka MINUSMA ye jaabi min sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli la ko b'a ɲini Mali ni Faransi fɛ o tuma yala munna u tɛ maa wele maa minnu ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye ni o tɛ maa kana juru la danamɔgɔw ani ka baara minnu bɛ baara kɛ ni jɛlenya ye u yɛrɛw ta fanfɛ cogo min u ka taa lajɛ mugu fili in kɛra kɛcogo min a ye tiɲɛni minnu se jamanadenw ma n'u kɔni ma kɛ bɛɛ o tuma u ye tiɲɛni minnu kɛ u k'a ladila fulaw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan tɔ min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko capital polaku o y'a jira k'a fɔ Faransi MINUSMA ye jaabi minnu sɔrɔ olu yɛrɛw tun y'a kuma fɔ ten o tun minnu taara ka jamanadenw sɛgɛrɛ tɔɲɔni bɛ se ka ladila cogo min dɔw kɔni fɛ ko Faransi kɔni wa k'a fɔ ko Faransi bɛ taa nin ko ɲɛɲini wa wala ka ɲɛɲinikɛla jɔnjɔnw bila minnu tɛ maa kana juru la ka olu bila ka taa wa
k'a fɔ ko olu yɛrɛw bɛna sɔn jalaki in kɔrɔ wa. Dɔgɔtɔrɔ Ali Tunkara n'ale ye cakɛbondaso min sigilen don kana ni lakanako jate n'u kalanko ni dabali minnu tigɛlen don farafinna yɛrɛ tilebiyanfan saheli jamanaw ko kan. Olu y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan minnu n'u bɛ Mali marabaw ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko ni tiɲɛni kɛra ko tiɲɛni bɛ ladila wa. Olu kɔni fɛ ko o bɛnkan tɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ. Nin kibaruya in bereberelatigɛ bɔra kunnafoni labɛnni ani kunnafoni cɛrinbondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Studio Tamani. Républicain ale ye sɛbɛn min ko Florence Parly n'o ye Fransikaw ka ministre min tun bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan k'a ko olu jalakili min kɛra ale tɛna jɛn n'a ye k'a fɔ olu ka sɔrɔlasiw u bɛ lanɔgɔ nin lanɔgɔ cogo la k'u mankutu tiɲɛ sabu a tun b'anw fɛ yan marsikalo tile 31 tɛmɛnen a ye tile 2 sigi de kɛ Mali kɔnɔ yan. N y'a jira u la kunun ko k'a jira k'a fɔ a kelen mana ko Europe jamana dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Estonie ani olu fana ka u jamana minisiri kɛlɛcɛw ka minisiri o tun bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Kale Laneti ye ani Tchécoslovaquie olu fana ka minisiri n'o ye Libomir Netanyahu ye. Nin jamana fila bɛɛ lajɛlen u kɛlen don k'u ka kɛlɛcɛ dɔw fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛbolo labɛn a bɛ fɔ min ma ko Force Takuba. Ni Mali fanga ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye u ye a jira k'a fɔ k'u kɛlɛbolo ko labɛnnen don koyi kɛlen don ka kɛlɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye l'Europecaw ka kɛlɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko ni Mali sɔrɔlasiw ani Niger sɔrɔlasiw bɛ ka jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Alamisa n'o bɛnna février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ma min ye Florence Parly ani anw yɛrɛw ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ bi n'o ye bandaw ye o ye ɲɔgɔn ye. O ɲɔgɔn ye in fore yɔrɔ kunnafonilaselaw min ye Florence Parly ye ani kunnafonilaselaw kɛlen ka ɲɔgɔn ye. A ko Faransi sɔrɔlasiw ye gosili min kɛ ko gosili in tun bɛ ka maa minnu ɲini o ye kulu de ye kulu minnu n'u yɛrɛw b'a fɔ olu ma ko terroristiw n'u tun lakodɔnnen don k'a fɔ olu don jati. Faransikaw ka sɔrɔlasiw ka minisiri a ye fɛn min fara k'a ko kɛlɛ min bɛ sen na kɛlɛ in kɔni a ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ wa min ye juguw ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'u bolo tuma bɛɛ la ni kɛlɛ dadigɛrɛw la u bɛ nkalonw de tigɛ u bɛ u yɛrɛ kɛ cogo la cogo min a bɛ kɛ i n'a fɔ u ye maa gansanw de ye o tuma ale tɛna jɛn n'a ye k'a fɔ Faransi sɔrɔlasiw ka lagosi k'u tɔgɔ nɔgɔ Maliko la nin cogo la tan. Faransi tun ye ka sanakolonw de wele janvier kalo tile 3 tɛmɛnen u ko olu tun y'a ɲɛɲini koyi wa k'a fɔ k'olu y'a kɛ dansago wala damatɛmɛ wala a ko baara kɛra olu bolo filila wa. U y'a jira k'a fɔ olu ye min fɔ kɔrɔlen u bɛ segin o kuma de kan ko janvier kalo tile 3 tɛmɛnen Faransi kɛlɛcɛw k'u taara gosili dɔw kɛ n'o ye muguci ye. O muguci ninnu tun dabɔra marifatigiw de kama minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko groupe armé terroriste. Nin ye kɛlɛbolow ye marifatigiw don minnu ye papalikɛla juguw ye u lakodɔnna o cogo de la. U ko dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra diɲɛ fantan naani kɛlɛbolo in n'o ye MINUSMA ye k'u y'u ka sɛgɛsɛgɛliw ani y'u ka dalilu sɔrɔ cogo minnu na ko o dalilu sɔrɔ cogo ninnu k'olu ma limaniya n'a ye sabu hadamadenya yɛrɛ hakɛ o bɛɛ ɲininiw kɛ ɲinini cogo minnu na k'a ma kɛ o cogo la kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasilase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko le républicain. An balimaw aw hakili b'a la dɔgɔkun tɛmɛnen bonɲɛmasegin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen waleɲuman dɔn kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tun sigira Mahamud Diko a ye kibaruya minnu kɛra o kɛnɛ kan an tun ye laseli kɛ aw ye fɛn o fɛn kɛra ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɔr'o kibaruya ninnu joona cogo min jamana in a bɛ se ka kɔlɔsuma Mali bɛ se ka basigi cogo min Imam Mahamud Diko a tɔgɔla so kura dɔ Kurubɔnkari la o so kura in a dayɛlɛla ni hakilina minnu ye dabali ni fɛɛrɛ kuma t'a la fɔ t'a la kɛwale la min b'a to farafinna tilebiyanfan in n'an faso Mali bɛ o jamana dugukolo ninnu kan an faso Mali ye o jamana dugukolo dɔ ye kɔlɔsuma ni basigi ni cɛfɔ ni kanbɛn
o bɛ se ka kolokolo o jamana ninnu kɔnɔna na cogo min yɔrɔ min dayɛlɛla n'o ye baarakɛ bondaso ye a dayɛlɛ kun ye fɛn min ye o de kɛra kɛnɛ in sigi kun ye nin cakɛ bondaso in hakili jagabɔ yɔrɔ de don dabali ni fɛɛrɛ ɲini yɔrɔ de don cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka sabati cogo min farafinna yɛrɛ tilebiyanfan bolo in fɛ ni Mali ye o camancɛ jamana ye sabu Mali ni tilebi cɛ Moritani bɛ Mali ani Keɲeka cɛ Saheli cɛ o ye Algérie ɲɛfan ye Niger bɛ Mali ani kɔrɔn cɛ Burkina Faso o bɛ Mali ni Worodugu kɔrɔn seleke cɛ Côte d'Ivoire o bɛ Mali ani Worodugu cɛ Mali ye camancɛ jamana ye cɛncɛnfuga kɛmɛ ka jamana min labɔ alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna avril kalo tile fɔlɔ ma jamana yɛrɛ marabolo o ɲɛmɔgɔya kalifalen don mɔgɔ min na bi n'o ye Mukutari Wani ye hakili jagabɔ yɔrɔ ye ɲɛɲini yɔrɔ ni n'o ye cɛfɔ ni kanbɛn ani kunsigi la o dabali no o fɛɛrɛ no hakili jagabɔ dabali ninnu ɲini yɔrɔ a dayɛlɛla mɔgɔ min fɛ o ye Mukutari Wani de n'o ye jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ ye bi mɔgɔba minnu bɛ n'olu tun bisimilara kɛnɛ kan min ye Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Usman Sherif Madani Haidara ye ale tun welelen don wa kɛnɛ kan Imam Mahmud Diko fɛ wa a ye wele jaabi koyi an ka jamana mɔgɔbaw caman fana tun bɛ kɛnɛ kan hali dunan minnu bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan a kɛra Mali ni jamana wɛrɛw teri jamana minnu n'u ka lasigidenw sigilen don yan a kɛra diɲɛ yɛrɛ a lakana kolatigɛ kulu minnu bɛ diɲɛ fantanni fɛ olu ka ciden minnu bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan olu fana tun ka cidenw bɛ kɛnɛ kan ka fara Mali yɛrɛ maabaw caman kan o kɛra an ka laada ɲɛmɔgɔw ye o kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ tɔw ye o jamana in maabaw caman tun bɛ kɛnɛ kan a don ko fɔlen n'o ye alamisa tɛmɛnen ye nin sukura min jɔra baara minnu bɛna k'a kɔnɔ ko so in jɔkun ye fɛn min ye nin ye kunbɛn yɔrɔ de maa o maa bɛ k'e ka baara ye cɛfɔ ni kanbɛn ni bɛn sigiyɔrɔ kun sigira fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye fitinɛ ye fitinɛ in tasumaw bɛ se ka dugan cogo min dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ min b'a to basigi bɛna Saheli jamana ninnu kɔnɔna na soba in jɔkun ye o de ye a kɛnɛ kan ye min ye Mukutari Wani ye a yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la nin wale in ye ale sɛbɛkɔrɔ wasa a ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ nin ɲɔgɔnna so nin ɲɔgɔnna cakɛ bondaso nin ɲɔgɔnna bon ka jɔ nin kama ko a kɛra ale bolo wasa ye a ye folici kɛrɛnkɛrɛnnen lase nin ko in ŋaniya taaba ma n'o ye Imam Mahmud Diko ye Mukutari Wani ko k'ale limaniyɛni don k'a fɔ cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ni karama ni lafiya ni basigi ko tɛna segin farafinna tilebiyanfan bolo in cɛncɛnfuga jamana ninnu kɔnɔ ni marifa dɔrɔn ye a wale bi sabati ni bɛn cɛfɔ kanbɛn kunsigiyɔrɔ kelenya o dabali n'o fɛɛrɛw bi ɲini cogo minnu na k'o fana y'a fɛɛrɛ dɔ ye. L'ouverture du centre qui vient d'être inauguré. Nin baarakɛ bondaso in min n'an b'a dayɛlɛli kɛnɛ kan bi. Participe de la valorisation des connaissances. A dabɔkun ye fɛn minnu ye kodɔn ni dɔnniya ni faamuya minnu n'u bɛ tali kɛ. Des savoirs et des savoir-faire endogènes. An yɛrɛ seko an'an ka dɔnko la an faso kɔnɔ. Les domaines de la paix. Ni cɛfɔ ni kanbɛnw ani bɛnkɔrɔ o siraw kan. Du vivre ensemble, de la cohésion sociale. Cɛfɔ ni kanbɛn walew la kɔni. Au Sahel, y compris au Mali. Saheli jamanaw kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an fɛ Mali kɔnɔ yan. Donc constituent des éléments qui sont au cœur de l'axe numéro 1. Ni ye jamana ka fɛɛrɛtigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a sen jɔnjɔnw n'a sen fɔlɔw la. Du plan d'action du gouvernement. N'o ye anw jamana marabaw kɔni. Transition qui, comme vous le savez, est consacrée à la stabilisation. O furancɛ fanga min ni a ka baara ka cɛsiri o de ye min b'a to jamana in furancɛ fanga in a ka baara ni cɛsiri kolokololen de don jamana in ka basigi la. Et à la sécurité. Ani kana na. Une priorité o de ye haminako fɔlɔ ye. Du gouvernement. O ye jamana marabaw ka miirina fɔlɔ ye. C'est pourquoi je me réjouis. Ne yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don. De l'ouverture de ce centre. Ni bon in dayɛlɛli la. Et félicite son promoteur. Min kɛra dayɛlɛba ye n b'a sɛbɛkɔrɔ fo. L'imam
Mahmoud Dicko n'o ye Imam Mahmoud Dicko ye et encourage toute initiative s'inscrivant ani ka wele mada kɛ ka ɲɛsin nin ŋaniya sugu ninnu ma n'a bɔra yɔrɔ o yɔrɔ dans cette dynamique nin kun tilenna ye kan pour contribuer à la lutte min bɛ se k'a to cɛsiri ni kɛlɛ min kan ka kɛ la radicalisation et toute autre action de violence. ani fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye fitinɛ ni kɔlɔlɔw ye o bɛ se ka olu tasuma ni o wale ninnu mafaga cogo min na. Comme j'ai eu l'occasion de le dire i n'a fɔ n delila ka a kuma fɔ cogo min à plusieurs en mains endroits, yɔrɔ caman na n da sera nin kuma ninnu ma c'est que la stabilisation, jamana in a basigili y compris au Mali, Mali kɔnɔ yan ne se fera pas seulement o tɛna o basigi ɲɛ tɛna sɔrɔ dɔrɔn à travers des initiatives militaires. k'a fɔ ko kɛlɛ de b'a ko bɛɛ ɲɛnabɔ wa ayi dɛ Elle se fera aussi a bɛ se ka ɲɛnabɔ wa a kan ka ɲɛnabɔ fana à travers des initiatives et des nin ŋaniya sugu ninnu olu bɛ se ka dɛmɛ kɛ kosɛbɛ actions comme celle dans laquelle s'inscrit l'ouverture de ce centre. ni bon in dayɛlɛli a dayɛlɛbaw fɛ o fana jɔda bɛ jamana basigi ani jamana lafiyali la Et c'est pourquoi o de y'a to c'est important a nafa ka bon kosɛbɛ d'indiquer ici k'a fɔ yan le soutien du gouvernement de la jamana marabaw bɛ aw jigiya kɔrɔ à toute initiative nin yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko ŋaniya o ŋaniya bɛ yen i n'a fɔ nin ɲɔgɔnna sugu dynamique. C'est kuntilenna yi kan ensemble que nous pourrons, dans ces n'an farala ɲɔgɔn ka di an bɛna se sa conditions-là, ka jamana stabiliser in nos pays, ka basigi voir le développement kana ni jidi ye et aussi du bien-être. ani jamanadenw ka lafiya. Mokhtar Wan ale ka ɲɛfɔli o tun ye nin ye min ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba ye tuma min na ale nana nin ye Imam Mahmoud Dicko ye tuma min na Usman Sherif Madani Haidara sera kɛnɛ kan a ye a bisimilali min kɛ Imam Mahmoud Dicko a ye Haidara bisimila o fila o y'u sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ min ye minisiri ye n'o ye Mokhtar Wan ye Ousmane Madane Haidara, président du Haut Conseil islamique, an b'i ladɔnniya k'a fɔ cérémonie an y'a daminɛ an ye caman k'a la an tun bɛ ka e yɛrɛ de ka nali kɔnɔ an ka karamɔgɔ an b'a ɲini fɛ i kana dugawu kɛ sisan dugawu kɔfɛ an bɛ taa centre inauguration na Sherif Ousmane Madane Haidara an b'a ɲini fɛ i kana dugawu kɛ jama ye i ka dugawu kɔfɛ an bɛ jɛ ka taa centre inauguré ɲɔgɔn fɛ centre in bɛ inauguré Mali premier ministre n'o ye Mokhtar Wan ye ale de bɛna inauguré Cheikh Sherif Ousmane Madane Haidara. Alhamdulilayi an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn Ala min sɔnna silamɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan nin soba in dayɛlɛli la an karamɔgɔ tɔgɔ la ani an kɔrɔkɛ tɔgɔ la n'o ye Mahmoud Dicko ye an b'a ɲini Ala fɛ baara minnu bɛna k'a la Ala k'o kɛ hɛrɛ ye baara minnu bɛna kɛ Ala k'a kɛ jamana sabatilan ye Ala k'a kɛ silamɛw bɛnna ye Ala k'a kɛ jamanaw kolo sumana ye an b'o ɲini Ala fɛ ka sɔrɔ ka dugawu kɛ Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar Allahumma hdina jami'an ila siratikal mustaqim la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. nin tun ye Haut Conseil islamique a ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Usman Sherif Madani Haidara ye kɛnɛ kan min ye Imam Mahmoud Dicko ye kɛnɛ in bon in jɔra mɔgɔ min tɔgɔ la laɲini minnu b'a la min ye Imam Mahmoud Dicko ye a ye dantigɛli kɛ o laɲini ninnu fana la. An balimaw an bɛ Ala tanu ka barika da Ala ye ka sali alakira Muhammad ka sallallahu alaihi wa sallam ka ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala k'an bɛn sababa ma jamana fanga ɲɛmaa min bɛ kɛnɛ kan ye a bonya bɛ kuma na ka fara minisiriw ka minnu sen sera ka se yan ani ambasadɛriw ani an karamɔgɔw ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ani maa o maa ni nana yan cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo k'a fɔ bɛɛ ye k'u ni ce ka déplacer nin waati ninnu na ko nɔgɔn tɛ bi ye baaradon de ye mɔgɔw b'u magow la kuma ka wuli ka na ka na u sen jɔ yan ka fara anw kan an ka jɛ ka nin bonya kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'u fo o la ka ɲini Ala fɛ Ala k'a kuma baraji ye n'o bɔra a la an ka karamɔgɔw an'an jɛɲɔgɔnw n'o ye Haut Conseil islamique a président ye an b'a bisimila an b'an to ale bisimilali la ka kumakan ni folikan ni bonyamasegin k'o ɲɛsin an ka karamɔgɔba ma n'an ka sheikhu n'o ye Ashrafu Shurafa
Sheikh Muhammad Ahmad Himahullahu Sharif afoka bonyebeyan abonyebeyan akarama beyan bara min be kɛ yan n'ale yɛrɛ farikolo tɛ yan anw b'a don a dusukun bɛ yan wa baara in y'a ka baara de ni Ala sɔnna tantiri wulikun min b'a la ni laɲini min b'a la ani an b'a fɛ Ala k'an dɛmɛ a ka se ka fɛn min kɛ o balimaw bɛ yan minnu bɛna ayiwa o kuma in bɛɛ walawala san'o cɛ ne kɔni ta ye foli ye ka jama fo ka jama bisimila ka hakɛto ɲini jama fɛ parce que an bɛ waati minnu na waati in ka kalan kosɛbɛ tile ka farin jama ka hakɛto ka tila ka hakɛto ni Allahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ya rabbi hali bi Ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛn sababa ma jamana Ala k'a basigi jamana Ala k'a hɛrɛ caya ani cɛ ani baraji k'a fɔ premier ministre ye hali bi k'a ni ce ani baraji a ka nali la Ala k'an bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalmo yanayi anda ka se ɲinɛ cikɛ sabu an ka dunkibaru nata ninnu na an y'a mɛn ka fɔ min an ka jamana marabaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye dabali ni fɛɛrɛ b'u bolo min b'a to kɔɔri na cikɛ suma na labɔli kɛ ɲinɛ samiyaji mana binni daminɛ komi an bɛ tilema de la o tilema o kalo mana bɔ yen kaba min ye samiyaji ye o de bɛna binni daminɛ jalakaw a fɔra cogo min u bɔra Mande hali n'u ma bɔ Mande Magan Sunjata a ba o ye Kone ni jaraw bɛɛ lajɛlen kelen olu ka lajɛ de tun bɛ Segu dɔgɔkun tɛmɛnen yala kun jumɛn y'a to farala ɲɔgɔn kan a ka bɔ kɛnɛ kan seereya ninnu filɛ nin mɔgɔ labɛnni ye jumɛn ye Bamakɔ yɛrɛ district kɔnɔ Keledugu n'o b'a ta Kati ka taa Dubabugu ka taa Nɔnsɔnbugu Jijeni Nɔngɔn Warala Jarabugu Sɔni Cɛɲi Kolokani Muruja n'a tɔw Megetam Dugu Moribabugu Mofa Manabugu Kekan Kayo Kulikɔrɔ Kobalakɔrɔ Kobalakura Baginda ani Senu ani Yirimajɔ nin bɛɛ lajɛlen de ka kumakan bɛ ne da ka fɔ yan nɔ fana dugu dɔ kunna dugu ka ca baara minnu na n'u mɔgɔ bɛ yen o ka yafa ma donc ne bɛ ka kuma min fɔ sisan nin bɛɛ lajɛlen de ka kumakan don ani Bamakɔ district kuma bɛ baabu 4 kan baabu fɔlɔ o ye foli ye nin bɛɛ lajɛlen dugu minnu fɔlen filɛ nin ye ko k'a fɔ aw ye Segu faamadenw a y'a laminɛ dɛ a ye Segu faamadenw de ye vous êtes des princes et des princesses tous autant que vous êtes ici ko k'o fɔ aw ye a bɔra fanga bolo min na o de b'aw k'o ye a bɛ wana se ka na bila ngolo jara la nin bɛɛ lajɛlen de ye fanga kɛ aw bɔra olu de la ko n'a fɔra ma Segu faamadenw a y'a laminɛ les princes et les princesses que vous êtes Bamakɔkaw ko k'aw fo fɔlɔ u bɛ foli lase jaralaka bɛɛ lajɛlen ma jara minnu bɛ Segu yan jara minnu bɛ Mali fan fɛ jara minnu bɛ Benin jara minnu bɛ Togo Tchad Ghana Niger Nigeria Gambie Mozambique Sénégal Mauritanie Burkina nin fɛn o fɛn u fɔlen filɛ an ni nin bɛɛ bɛ contact la an ka jaraw bɛ nin bɛɛ lajɛlen la an n'u bɛ kuma na don o don Beninkaw yɛrɛ ko ka foli sama o ma ko ni 2000 kilomètres de temps n'u cɛ k'u kun bɛ kɛ kɛnɛ kan bi Bamakɔkaw ko k'aw ka foli f'aw ye parce que an de n'u bɛ relation foli ye a lase aw ma nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka fara Kɔndelakaw kan Laginɛ Kɔndelakaw u y'a jira k'a fɔ olu bɔra Segu yan de a san 400 ye ɲinɛ ye Kɔnde a bɛɛ de ye kelen ye ko jara bɔra Kɔnde la cogo min na ko k'aw fo o la baabu 2nan o ye hakilitigi kumaw de hakilitigi kuma a fɔlɔ n y'o fɔ ka ban k'a ye Segu faamadenw ye bɛɛ k'o dɔn n'i y'o dɔn i bɛ disi gosi n'a ye nka n'i kɛra faamaden ye ka ban sigi ye minɛ ko la sigako kɛtaw la o kuma ko n'an bɔra Segu faamabaw la o kuma an bilama an b'olu ka siraw taama kɛra ko bɛn Kolokɔrɔ Mari Bina Ali n'aw bɔra olu la o kuma f'a k'a dɔn k'a fɔ a ma ka ko lankolon kɛ bilen dɛ a ma ka dusu gosi ko kunda na ten bilen dɛ ko k'o f'a ye ko ka hakilitigi ko a b'a dɔn ka kɔrɔ ko ka hakilitigi de don Bamakɔ ka kuma hakilitigi fɔlɔ ye hakilitigi 2nan ko a bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko an bɛɛ lajɛlen bɔra Wanase Jarajɛ la maa fɔlɔ min ye jara tɔgɔ ta Wanase n'a a filanin ɲɔgɔn de don parce que Busɛn an kɔrɔ yan 35 kilomètres jara fɔlɔ tɔgɔ dara olu de la o Wanase an bɛɛ lajɛlen de bɔra o la jara diɲɛ fan o fan i bɔra Wanase la sori y'a ɲini Dande y'a fɔ sisan Dandew b'a dɔn ka tɛmɛ an kan o u ye min fɔ la sisan a tɛ tɛmɛ o kan o kuma k'an b'o de dɔn o kuma joli kelen de b'an bɛ joli la yan nɔ an bɛ sogo kɔrɔ yan bawo bɛ kɛnɛ in kan n'i ye jara ye jara i bɔra diɲɛ fan o fan i taa yɛrɛ sɔrɔ Benin i taa yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye jara kɔnɔ Wanase jara joli b'i la an bɛɛ joli ye kelen ko a k'o dɔn ko ka hakilitigi ko la ko ka hakilitigi kɛ mun na tuguni ko an ka nin jɛ in an ka nin fara ɲɔgɔn kan in a dabɔra de an ka ɲɔgɔn dɔn ni Ala sɔnna ma an bɛ se ka min kɛ o jala o ka d'a ye musow bi yan olu ka représentant bi yan komi kuma ma fɔ aw kɔ a yɛrɛ ye base dɔ ye safunɛ dilanko fɔra a bɛ taa a b'a ka tɔn sigi ni Ala ye sini kɛnɛya d'a ma
amina ni ɲɔgɔnna wɛrɛ la wagati min na o k'a sɔrɔ a bɛ se ka na fɛn dira o b'a sɔrɔ a bɛ se ka fɛn kɛ tɔn yɛrɛ o kɔni ni ala sɔnna ma an b'aw dɛmɛ o la an tɔ minnu gana bi yan an b'a ɲini u fɛ fana ye cɛyaw ye an k'a lajɛ an k'an jɔ k'an sinsin an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn cogo dɔn an minnu bɛ Kucala yen nɔ min ka di ne ni ye o ye baara dɔrɔn ye an yɛrɛw b'a dɔn k'a fɔ hali ne mɔgɔ ye ko a bɛ baara kɛ hali na ne maa tigilama yɛrɛ ye ɲɛna a tɛ cɛ ɲɛna donc munna an yɛrɛw tɛ se ka an yɛrɛ dama dɛmɛ n'o ye karamɔgɔw ye donc n b'o ɲini aw fɛ ala jati kosɔn an ka taa hali bi an ka ba don tɔn in na pour que ka an ka cɛkɔrɔbaw kunna wolo donc n'aw ye fɛn o fɛn kɛ yen olu de kunna wolola cɛkɔrɔbaw tɔgɔ la a bɛ kɛ sababu ye fana an bɛ ka baara minnu kɛ mɔgɔw m'a fɔ jigiya ka fisa ko caman ye an denw bɛ yen an dɔgɔninw bɛ yen dɔw bɛ se ka taa jamana wɛrɛ nin bɛ kɛ sababu ye i bɛ jaralakaw yɔrɔ ɲini n'i sera o jamana kelen o kelen na bi diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ jaralaka dɔw bɛ yen i mana taa yen a ma fɔ i ka taa i yɛrɛ kɛ mɔgɔ don ye dɛ mɛ cɛ o cɛ jaralaka yɛrɛ bɛɛ dusu de olu t'a fɛ ka kɛ mɔgɔ ka doni o kɔni ça c'est très clair jaralaka yɛrɛ t'a fɛ ka kɛ mɔgɔ ka doni a kɔni bɛ se ka taa k'i jigiya kɛ maa ye waati sɔnni a k'a yɛrɛ sinsin mɛ ka t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ka doni ye jaralaka yɛrɛ tɛ an bɛ dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba minnu ma ala ka si caman di an n'u ma a cɛ a n'a musoman bɛɛ lajɛlen ala k'o to an ɲɛ kɔrɔ an yɛrɛw ka k'u ye wa an ye fɛn dɔ de fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ne ka na a la mɛ n nana n'a ma jɔ tegu lajɛ baarakɛbaliya dɔɔnin bɛ a ko kɔnɔna na n'a ko ko an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ il faut k'an ka wuli an ka tɔn sigila Jarala ka sababu k'an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Wanasi ma sera a ma an ye biro sigi mɛ o biro kɔnɔna na hakili la Kucala ye mɔbili wele kelen wuli ka na yan Kucalaka caman ba bi yan ni a sɔrɔ Bamakɔ kun nana ni kare kelen kare fila kare saba kare naani ye mɔgɔw ɲɛ tun bɛ bɔ an na Segu fana sigiyɔrɔ kun kana sɔrɔ kɛrɛfɛ dugu fɛn o fɛn bɛ yen olu bɛɛ bɛ se ka na moto la donc n b'a ɲini an ka tɔn ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan olu organisation na n ye fɛn dɔ de fɔ aw ɲɛna mɔgɔ kelen kelen ye fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛɛ ka baara k'an sigiyɔrɔ la ko bɛ ɲɛ quoi mais n'i ko Kucala ka baara kɛ Segu a ti ɲɛ n'i ko an ka baara kɛ Bamakɔ a ti ɲɛ an yɛrɛw de b'an yɛrɛ cɛsiri an yɛrɛ la n'a fɔra bɛnni o kɔni tɛ Kucala ye Kucalakaw caman bɛ yan ɲɔgɔn sama t'anw ka biro la foyi t'a la musow fana bɛ yan donc ce que je vous dis ni bɛ se k'o kan fana ni ala sɔnna a ma a ye projet minnu fɔ n'aw ma se ka a bɛɛ kɛ an bɛ dɔ k'a la ka n'o jira a la n'a ala y'a san wɛrɛ jira na inchallah donc Kucalaka minnu bɛ yan mission de donna aw bolo a fɔra yan min bɛ se min na aw ka bila ne tɛ se yaala la n tɛ se dɔ wɛrɛ la mais n bɛ se min na aw b'o dɔn ne b'o an balimaw nin tun ye Jaralakaw ka tɔnsigi de a kɛra Segu n'a dɔw wɛrɛ bɛ kɛ nin kɔ k'u matigi bɛna taa b'u ye k'u bilasira yan'an ka bɔ ɲɔgɔn kan sa n y'a jiraw la k'a fɔ sanko kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye kɔɔri ye a ma ci kɛ an fɛ kɔɔri cikɛlaw min ye Kucalakaw ye olu kɔni ma kɔɔri ci kɛ Mali yɛrɛ fan caman na kɔɔri ma ci kɛ ko Mali marabaaw dabali ni fɛɛrɛ tigɛra u fɛ cogo min an bɛ se ka faamuyali kɛ nin jɔyɔrɔ Madu min n'a bɔra kuma na sisan Ablaye Kanta ale n'a ye baro kɛ nɛgɛjuru la cogo min an bɛ se ka faamuyali kɛ dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra Mali faamaw fɛ masala min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ an k'o masalaw an k'o lamɛn. Jara an ye kibaruya kɔni sɔrɔ ko jamana ma ɲɛmaaw ni k'a fɔ kɔɔri ka kɛ 56 ye e ye sɛnɛkɛla ye Kucala yala i bɛ kibaruya jɔn a la wa? N bɛ kibaruya jɔn dɔn a la an ye assise kɛ Kucala yan. A kɛra Mali kɔɔri sɛnɛyɔrɔ bɛɛ la donc ne yɛrɛ tun b'a assise la Kucala ne tun bɛ sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la minnu bɛ sɛnɛba kɛ kɔɔri kɔnɔ n'o tɛ jɛkulu fila minnu bɛ yen nɔ anw to hukumu kɔnɔ mais anw baarakɛ ɲɔgɔn don an jɛɲɔgɔn don donc an ye min demandé assise na an y'a fɔ gouvernement ka prix ɲuman kɛ kɔɔri la a kɛ nɔgɔ subventionné fana ni ala sɔnna a ma a kɛ laɲini min o bɛ kɛ bon kɔsɛ in na gouvernement ye kɔɔri prix di an bɛ bandaw fo o la n'o ye président de transition ye an bɛ premier ministre fo an bɛ ministre de l'agriculture fo an bɛ CNT PDG fana fo ani vice président an ka foli bɛ s'u ma u ye cɛsiri min kɛ nin baara in kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ni ala sɔnna a ma u y'a ta en compte ne tun ye min fɔ an ka assise la hakili la o caman taara en compte n'o ye kɔɔri prix ko ye kɔɔri prix yɛrɛ ɲinɛ dɔrɔmɛ 50 de don mais président yɛrɛ ye dɔrɔmɛ 6 fara a kan k'a kɛ 50 ani dɔrɔmɛ 6 ye wala ale yɛrɛ de ye dɔrɔmɛ 6 fara a kan k'a kɛ 56 ye
o dɔrɔmɛ wɔɔrɔ in bɛ di sɛnɛkɛlaw de ma walima o dɔrɔmɛ wɔɔrɔ in farala non o bɛ fara kɔɔri wari de kan kɔɔri prix ye 56 de ɲinɛ c'est gouvernement yɛrɛ dɛmɛ min kɛ ka fara prix kan bannamu ye olu ye min kɛ dɔrɔmɛ 6 de donc an ka kɔɔri prix ye dɔrɔmɛ 56 de engrais prix fana tora 2,000 ani 200 la donc an ka laɲini kun y'o ye k'o kɛ quoi mais ani ne ye min fɔ fana an ka sisi kɔnɔna na an minnu ye sɛnɛkɛlaw ye n'an bɛ kɔɔri sɛnɛ an ka coopérative minnu bɛ yen an ka wari fanba de ka to an ka coopérative kɔnɔ au lieu que o ka taa ɲɛfɛ u ka to tila u ni ɲɔgɔn cɛ maintenant a b'an ka coopérative kɔnɔ coopérative kelen-kelen bɛɛ bɛ se ka tracteur san o wala a wari la ne y'a sɔrɔ ne a faamu i b'a ye san tɛmɛna u b'a fɔ ko dɔrɔmɛ 1-1 walima dɔrɔmɛ 2-2 ko bɛ segin sɛnɛkɛlaw ma yala o wari in de ko don wa resurni ko o fana o y'a damana kuma ye mais an bɛ kɔɔri fɛn o fɛn sɛnɛ montant dɔ de bɛ tigɛ a la ka di confédération ma fɔ sanfɛ an k'o montant o wari min bɛ tigɛ o la kɛmɛ o kɛmɛ o kɛ 60 kɔni bila coopérative ka kɛsu kɔnɔ parce que n'i ye kɛlɛ ka to sanfɛ i b'a sɔrɔ peut-être wari ko don an minnu bɛ sɛnɛkɛla duguma anw de b'a tɔrɔ n'a a ɲɛni bɛɛ lajɛlen kɛ mais ni wari in tora anw bolo duguma coopérative bɛɛ lajɛlen ni i sera ka baara ɲɛnama kɛ i bɛ wari caman sɔrɔ i ka kɛsu kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ se ka baara caman kɛ hali tracteur sanw b'o la fana quoi donc an ka laɲini kun ye o ye o baaraw kɔnɔna na quoi resurni ka na dugumana na en tout cas kɔni an bɛ président fo a ye wari ɲuman min kɛ nin ye an bɛ sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen fana fo fana baara in tɛ gouvernement ka ko dama ye anw sɛnɛkɛlaw an ka kɔɔri wari de bɛna d'a ma fɔ so kɔnɔ n'u ko ko Mali la yan nɔ ko nin bɛ wari don nin bɛ wari don a bɛ fɔ ko sanu bɛ wari don anw sɛnɛkɛlaw t'o ye o misi bɛ wari don o bɛ se an ma gomi bɛ wari don o bɛ se an ma mangoro bɛ wari don o bɛ se an ma mais kɔɔri kɔni de dalen don sanu kan kɔɔri wari de bɛna d'a ma fɔ an ka buguda la an de bɛ furu k'o la an bɛ moto san o la an bɛ an ka magoɲɛfɛn bɛɛ k'o la an tɛ se ka kɔɔri sɛnɛ in négliger quoi. Joro Madu nin b'a jira k'a fɔ salon ko sɛnɛkɛlaw kɔni caman bɛ u ma sɔn ka kɔɔri sɛnɛ k'a sababu kɛ prix binni ye an b'a jira k'a fɔ ɲinan kɔni kɔɔri sɛnɛba a bɛ caya kɔni. Ni Ala sɔnna a ma kɔɔri fɛn maa caman engagélen don kɔɔri sɛnɛniko la ɲinɛ hali du tɛ t'a la gɛlɛya mana na maa se o tɛ gɛlɛya ye min kɛra salanko an tɛ maa si jalaki a la parce que prix ko de y'a kɛ fɛn o fɛn wulila k'i jɔ a ko la an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ se ka min fɔ o la ɲinɛ kɔni prix min dira parce que salanko ni 50 yɛrɛ kun dira a ma an tun b'a sɛnɛ o joona quoi mais ɲinɛ ni 56 dira a ma kun ne dalen don nin gouvernement in na gouvernement min don olu nana mission de la olu b'a fɛ ka jamana sigi a sen fila de kan ka taa foyi tɛ yen k'u bɛna o négliger an ka danaya b'u kan n b'a dɔn ni bandaw ye fɛn wɛrɛ sɔrɔ min tɛ nin ye a bɛ tila ka o fara sɛnɛkɛlaw ka wari kan n dalen don o la quoi mais gɛlɛya dɔɔni kɛra dɔɔni mɔgɔw ma a dɔn Endu jamana kuma min na gɛlɛyaba in bɛ kɛ Endu jamana gouvernement y'u ka kɔɔri bɛɛ lajɛlen san k'a bila bon ɲinɛ olu bɔra n'o kɔɔri de ye k'o bila sugu kɔnɔ quoi donc k'o prix jigin ka bila quoi n'o tɛ n b'a dɔn ni bandaw kun kɛn bɛ ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ min tɛ nin ye a b'a di maliyɛnw ma sigana foyi t'o la bon a ye gɛlɛya min fana se anw ma mɔgɔ hakili la usine minnu bɛ yan bi a usine ka ca kosɛbɛ min bɛ Kucala ye min bɛ Kucala dama tɛ a bɛ Mali fan bɛɛ fɛ n'o ye Toroto dilan usine ye mais bi ɲinɛ o caman jɔra ani wari min bɔra fana ka taa sanni kɛ jamana wɛrɛw la maa ye jamanaden ɲuman ye ni engagélen don jamana in jɔli la a bɛ digi la ka ye miliyari bu bɔ ka jamana kɔnɔ ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ fana quoi o fana o bɛ digi la quoi n'a hakili la n'o fana donna a kɛra sababu ye an ka denmisɛnnin minnu bɛ taa sanu bɔra la dɔw bɛ taa jamana kɔnɔ caman taara ɲinɛ bon n'a sɔrɔ o kun bɛ senna an minnu ye sɛnɛkɛla an denw mana sɛnɛ ban u bɛ tila ka na tilema baara kɛ usine ninnu na u tɛ taa yɔrɔ si ministre de l'emploi a fana wulilen don k'i jɔ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ministre de l'agriculture a fana ma sigi quoi donc o fana bɛ yen gouvernement kɔni an b'a fo parce que a ye tracteur caman di sɛnɛkɛlaw ma mais tracteur dama tɛ se ka baara in kɛ o sɔrɔ tɛ an bɛna fɔlɔ pour que ka se ka an ka dugumakolo dilan tracteur k'a baara bɛɛ kɛ chercheurs bɛ yen nɔ olu ka baloko o fana kan ka ɲɛɲini CMDT fɛ donc an y'a fɔ an ka CMDT suit a cadrement na quoi parce que CMDT bi an ka bilasirali fɛn o fɛn kɛ a b'an ka intérêt de kɔ a bɛ jamana kɛ ɲɛtaa de kɔ o fana ka d'an ye CMDT k'i impliqué an ka ko caman na komi fɔlɔ appliqué kɛ cogo min na an y'o fana ɲini gouvernement fɛ bon min ye bagan ka baloko ye tiɲɛ na olu an ye contrat dɔw fɛngɛ usine dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ Toroto di misitigiw ma fo ka taa se fɛngɛ ma mais bɛɛ t'a kalama fɔlɔ mais caman b'a kalama u baaraw fana bɛ senna pour que foyi kana jɔ don n'a nataw la
olu y'a damana kuma ye quoi. Joro Madu wele kan ka ɲɛsin Mali sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen ma a kɛra i bɛ malo sɛnɛ o i bɛ kɔɔri sɛnɛ o i bɛ kaba sɛnɛ o i bɛ tiga sɛnɛ o bɛɛ k'i jija i ta fan yaasa jamana in bɛ taa ɲɛ cogo min na wele kan ka lase sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen ma. Ne yɛrɛ tun bɛ Bamakɔ ni welela ka na an n'o dɔw la Kucala o kuma kelen ye mais an sɛnɛkɛla caman nana an kumana tiɲɛ tiɲɛna fo k'a kɛ sinankunya ni ɲɔgɔn cɛ parce que dɔ bɛ mugu jirannen san o san ale ka kɔɔri bi kɛ ka usine wuli presque quoi. Ne yɛrɛ n'a ye fɛn kɛ n ko ne b'a dan ale fana ko a bɛ ne dan an ɲɛ bɛ k'o di ale y'a kɛ chef de secteur wele ne fana ye n ta wele. Ko aw kɔɔri sɛnɛ dama tɛ. Donc an bɛna concurrence de wuli mais an b'a fɛ ka secteur 10 min bɛ Kucala mara kɔnɔna na parce que usine 4 de bɛ Kucala yɛrɛ dugu kɔnɔ. Awɔ. Donc an b'a fɛ ka fadenya de kɛ quoi. An yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ production par hectare e mana 10 hectares kɛ e ka 20 tonnes sɔrɔ. E mana 5 hectares kɛ e ka 10 tonnes sɔrɔ. O bɛ sɔrɔ? A bɛ sɔrɔ ne Kucala secteur yɛrɛ kɔnɔ san o san pendant les 3 années dernières là parce que m'a fɔ pour 5 ans mais san 3 laban in na ni CMDT o ressorti ka di ne ma ne de premier ye Kucala mara la. Production par hectare je fais 2 tonnes et quelques. Alhamdulillah o ye tare tare. C'est pourquoi mi wele a fɛn ninnu caman na quoi. Donc ne b'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ an bolo sɛnɛ na a ɲɔgɔnna tɛ. Donc Mali la sɛnɛ de kan ka kɛ Mali ka jiri bolo ye kosɛbɛ pour que an bɛ se ka sous-région in bɛɛ mara k'u balo la. Kumakan laban na. Ok. Kumakan laban la n bɛ ci bila an tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma n'o ye sɛnɛkɛlaw ye. Kosɛbɛ. An ka ɲɔgɔn lamɛn an ka baara kɛ an yɛrɛ kun ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn kɛ anw de ka hɛrɛ b'a la. Awɔ. An kana maa si ka hɛrɛ lajɛ. Kosɛbɛ. Donc an bɛ tɛmɛ n'an yɛrɛ ka hɛrɛ dɔrɔn de ɲini na. Ni Ala sɛnɛ in na quoi. Voilà an ka ko ninnu bɛɛ bila an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen bila quoi. Ni Ala sɔnna ma. Voilà. Inshallah o jara an b'i fo. N b'a yɛrɛ fo kosɛbɛ. Ko sɛnɛkɛlaw ka to jɔli. En tout cas an pɛrɛlen kɔni don ka transition in dɛmɛ. Ni Ala sɔnna ma. U b'a la ka baara min kɛ bi. An kɔni an jɔlen don parce que anw da bɛɛ b'i ka côté de défend ye anw da ye sɛnɛ ye min kɛra ɲɛ o b'aw nimisi wasa nka an jigi ma ban o ka dɛ hali bi n'a ye dɔ sɔrɔ ka fara kan a ka d'an ye koyi n dalen don a la ni président n'a ye dɔ sɔrɔ ka fara kan a k'a kumaniya sɛnɛkɛlaw fana ma fana. Merci beaucoup. Inshallah. I ka taa. An b'a jara. A ka Bamakɔ bɛɛ fo. O b'a mɛn ni Ala sɔnna. I ye n wele ka to Kɛmɛni sisan ni sɛnɛkɛlaw sigilen don an bɛ kuma na quoi. A bɛ fɔ bila mara la 24 kilomètres. Hali o sɛnɛkɛlaw fana bɛ kuma dɔw la fana quoi. A bɛ sɛnɛ koɲɛw ye quoi. Maire fila bɛ président ici ani population mɔgɔw. Awɔ. A ko maire saba di yan. Maire saba alhamdulillah. Wara Korodugu maire n'an pasi ma. Awɔ pasa ma. Awɔ monsieur le maire ni ce. Awɔ somɔgɔw bɛ di. Basu ye tan na i yɛrɛ dun. Kɛnɛ a bɛ cogo di aw fan fɛ? A tacogo ka ɲi n'an dala tan kɔni a tacogo ka ɲi. Voilà. Awɔ monsieur le maire i yɛrɛ i bɛ sɛnɛ kɛ wa? N bɛ sɛnɛ kɛ kosɛbɛ. O kumana i tɛ wele bila i ka dugudenw ma o bɛɛ ka sɛnɛ kɛ sa. Anw bɛ mara min na anw fana bɛ tɔ ɲɛ kɔɔri la dɛ. Siga foyi t'o la o sigara tɛ na dɛ. Tiɲɛ la o ye kibaruya duman ye. O kuma kɔɔri a kan ka sɛnɛ. A ka kan ka sɛnɛ walayi. Kosɛbɛ kumakan laban jumɛn b'i bolo monsieur le maire? Kumakan laban min kɔni bɛ ne bolo n kɔni ye gɛlɛya caman sɔrɔ k'a sababu kɛ kɔɔri sɛnɛbaliya ye nka an ma jigin maa na parce que ɲɔgɔn faamubaliya don n tɛ a degun m'an bɛɛ kan an kɔni b'a ɲini o degun min tɛmɛna an ka jija an ka kɔɔri ko don ba la pour que an na se ka bɔ taa ɲɛfɛ dɔɔni. I k'i tɔgɔ i tɔgɔ? Ne tɔgɔ ye Haruna Buwarɛ. Haruna Buwarɛ. Awɔ. Inshallah i Buwarɛ. Korodugu. An ka foli b'i ye. Inshallah. Donc quand an mɛn wɛrɛ bi an b'o fana passé ma. Ni Ala sɔnna ma inshallah. Gouvernement k'a dɔn an déplacé baara dɔrɔn de don. Kosɛbɛ kosɛbɛ. A yɛrɛ b'a ɲɛ f'i ye kɔɔri ko la. Ayiwa karamɔgɔ i tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Birima Buwarɛ, le maire de la commune de Kasangaso. Alhamdulillah. N'i ye Joro Madu selen aw ma a na kɛ kɔɔri ko kibaruya ye. Oui, oui. An b'a fɛ k'a dɔn i yɛrɛ i bɛ kɔɔri sɛnɛ wa walima a bɛ cogo di bolo? N bɛ kɔɔri sɛnɛ. Alhamdulillah. Maire minnu bɛ baara la aw ye o maire dɔw ye. An kɔni b'a kɛ i yɛrɛ ye baara tɛ yan. O don kosɛbɛ. Ayiwa ko kɔɔri kɔni kɛra 56 ye ɲinan ni Ala sɔnna ma. N b'a dɔn a bɛnnen bɛ aw sɛnɛkɛlaw caman ma. O ye alhamdulilayi. Ayiwa mun b'i fɛ k'a lase? Ɲinini kun ye sɔrɔ de ye. N bɛ laɲini de kɛ seba in yɛrɛ de fɛ. Yoboyaba minnu donna a la san tɛmɛnlen na Ala k'an kisi o ma dɔrɔn. Amin. An bɛ sigi minnu kɛ Ala ka faamuya ɲuman di an ma dɔrɔn. Amin. Kanta voilà donc je suis en pied d'œuvre pour que ka se ka Mali de dɛmɛ quoi. Ni Ala sɔnna ma inshallah. Mɔgɔ camanba de bi an nana u nana kunbɛn o kun ye n wele quoi. Ni Ala sɔnna ma inshallah. U bɛ n ka kumaw lamɛn. Donc il faut que ne kana kuma sinsinlen yɛrɛ f'u ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ka bɔ Kucala kana bila ka bɔ bila kana olu ka dugu la kilo 25. N ka continuer ɲɛfɛ fana quoi. Dɔw fana b'a fɛ ka kuma fɛ quoi. Ni dugu maaba caman sigi bɛ mangorosun kɔrɔ yan. Awɔ. An bɛ kuma na. Ni Ala sɔnna inshallah. Ne ye Mamadu Ture Kɛmɛni commune rurale maire do ka bɔ bila cercle la Segu région na.
ani madu anye baro doni ke mini kor sene ko nyine ko ni ansigilen ba ka fam be fe kor ko na be sene nyine kusebe inshallah na la ka je no o bola alibia amed de nyine jamana fe lubu ko bolo do encore wala sabara no abe sera soro amba produit ama a sene furula na sera la akanka laje bayele ma bi se ka kala an fe ya jogomina wala sa demsen do be se ka bara bolo rame rosoro o yoro fanana ame ala dele ala ka andeme o tasrawla me fulike oye radio nyeta barakela bela jele amba bela jele ko ka wala nyumano Mamadou Touré kemen commune rural maire do ka bo bla cercle la sego region ne arne boare ka bo kurugu maire ga dejema du sendu ani madu to ke korko kunga on me on ye Sénégal on on tisika foy ke ya ni senete fam ye kregre yana korko o korko mi vle yan shigi ma ka ma se ba koro senine yorani no krishi be to kana ame korda nogo de kama mado nogo ko be gele ya fokata haketeme ni aya so nogo ya be se ka dula chugomina ni amunu me kor sene ibeta so mado kor sene baro be se ka usago so nogo la ka so an yoro fana ma so o yoro ko meto an fari kala ya doni amma yini nyemo fe nu se me ga jate mi ko kula obijayi ami radio barakala nga foli baye mado yera min na an fe ya an ga foli baye bisa amma fo aka cheshiri pour que jamana be se ka bo bolola chugomi brema borere do ne bi kaza ngaso yere marakafo conseil doy merila ne kon tay foli ke dronde ne bi foli de ke joni sababula madu na bafo juro madu ale sababu yalla ay si gap mamun nga kala damu yere de ambulula ya hakilla do manda munu ma famia ala ya ganye chama famia la yere o me disposition mun ta me an yero Sénégal ngon fe o yede ka sebedo parce que ni ya me ayende me nga warala o kasro akungulo bi rebulo na kanu be an yero la de me babu fana bisika an de mala ko sebe mais jusqu'à présent subvention ko do de be siraw kan lu de tibwa nyama ko sebe be fan fe o ni subvention ko yila nogo ko la ala ka an ta fan ni rocha ala ko sebe ka an yero sa nyira ko assalamu alaikum Amalimaw anga kunungo donkibaru keneka antunye nyefoli kauye kajira kafo banambaye yoro mi chesiri fanga ka boy kosobe hali na dana kafo ni nana bomokoya sugu ka dogo bomokoya kite banamba ka soro sugu ingbono ferela wa hali ni ye jatemine ke sugu nunu naflobatigiw banamba ka chala kosobe julaya dronte amina nyefoli ke nga yano che baro mi sigira kunungo na tigeli madia mo chamaye otuma tawu dakuna be anga utola se anga moma bismillah neto gura so ka kiba anga sigira sikolo wanga la nyini ko ne jikoy o kadani ko ni ka ji soro ni anya mo ko soro mi mandeme o kera juruyo na ansera kape ne mo go be yoro preparative la tuma dola mo go bise ka soro Bamako ani Mali fanwaraw fe min bi se ka o dɛmɛ ni forage ka machine wuli o kɛra Kulukoro ye o kɛra Mali fan wɛrɛ ye kana aw ka yɔrɔ la bagan ninnu bɛ ji min yɔrɔ min n'a kɛnɛ b'aw bolo yala kɛnɛ yamariyalen b'aw bolo ni famaw y'o d'aw ma wa kɛnɛ b'an bolo awɔ jɔnni y'a d'aw ma dugu y'a d'an ma kiba y'an d'an ma awɔ mairie b'a kalama dugutigi b'a kalama conseil bɛɛ b'a kalama hectare 4 b'an bolo hectare 4 awɔ sisan hali n'aw ye forage kelen sɔrɔ ka tila k'a labɛn ji bɛ boli baganw minnu min a la n'aw y'o sɔrɔ o ka d'aw ye kosɛbɛ hali mɔgɔ min ko sisan k'a bɛna baara kɛ aw ye nka a tɛ k'aw ye fu n'a fu sɔrɔla ni mɔgɔ sɔrɔla dɛmɛbaw sɔrɔla aw ye min bɛ se k'o kɛ aw ye an bɛ an ka jamana faama minnu sigilen don an ka bagan marako la an bɛ ɲɛfɔli k'o ye hali o kɔfɛ ni jamanaden min y'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka na forage kɛ a forage kɛli aw bɛ bɛn a kɛcogo la aw bɛ bɛn a wari sara cogo la aw minnu ye bagangɛnnaw ye o ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ wa a bɛ se ka sɔrɔ a bɛ sɔrɔ awɔ an tɛ tiɲɛ na fiyewu an bɛnnen don a la jiko in kɔni o jiko in kɔni y'an hami ne tɔgɔ Gurɔsɔ i ka téléphone numéro i bɛ se ka sɔrɔ téléphone numéro la wa n bɛ se ka sɔrɔ i bɛ se ka 75 84 37 14 75 84 37 14 awɔ ni Ala sɔnna ma Ala ka dɛmɛ ka bɔ Kiba awɔ bon a bɛ se ka fɛn di Batugolo ma ba kuma sisan an b'a kun cɛ bon an ka foli bɛ k'a tɔra mɔgɔ si nana kɛnɛ kan bon a foli fɔlɔfɔlɔ an b'aw ɲɛsin an ka dunan minnu bɔra Kucala ani Jose Tarawele ani Mohamed Jose Tarawele a n'a ka délégation to bon kɔfɛ tuguni an kɔni bɛ foli lase u ma nin sigi ninnu bon ninnu ɲɔgɔnna kan ka caya jamana in kɔnɔ bon an ka sigida ninnu na ani Mali yɛrɛ la mɔgɔ caman delilen bɛ min na n'an donna ko min na dɔrɔn an ka sina ka résultat sɔrɔ o de problème ma bari mɔgɔ bɛ sina k'a fɔ don o don an bɛ sigi la an tɛ ka résultat ye o de problème ba ma an ka teli kojugu fɛn fɛn n'i y'a sɔrɔ hali teliya la a caman
a bɛ taa o teliya kelen na bon nin sigi ninnu i bɛna formation min sɔrɔ ninnu kɔnɔna na a ka ca bon baara fɛn fɛn n'i bɛ don a la fɔlɔ fo i ka se ka kalan bon k'o kuma in sɔn ji an yɛrɛ bolo an ka dugu 7 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen ma an bolo Tuba i b'a sɔrɔ nakɔsɛnɛlaw ka ton dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ ni san kura daminɛna an bɛ yala ɲɔgɔn ka jardin kɔnɔna na semaine tɛmɛnen na an kun b'a la an y'a daminɛ an ka commune dugu 2nan na min ye Kerewane ye kabini sɔgɔmada 9h an bɔra an kun bɛ segin fo wulafɛla 16h an bɛ yala mɔgɔw ka jardin kɔnɔna na i ye leçon dɔ i ta kunna e kun bɛna décourager i y'a ye yɔrɔ min na i bɛ découragement dabila i bɛ taa i ye nin bana in ta na i ye nin bana in ta n'an bɔra an bɛ taa dugu wɛrɛ la n'an bɔra an bɛ taa dugu wɛrɛ la an b'o kɔnɔna na mais min ye baganko fana ye o jɛ kelen kɔnɔna na o kɛra ka kɛ sababu ye gouvernement ye dɛmɛ dɔ kɛ projet sira fɛ min bɛ se ka nɔnɔ bayɛlɛma k'a kɛ yawuru ninnu ye ka sirimɛw bɔ a kɔnɔna na bi k'a fɔ n kɔnɔna filila n ka nɔnɔ bɛ n bolo a tɛ prix la i dan i b'i ka nɔnɔ ta ka taa direct la n'i b'o to in kɔnɔna na a b'a sɛbɛn kalo mana sa i nana nɔnɔ hakɛ min u b'a warijɛ ta k'a d'i ma u b'o nɔnɔ ninnu fana bayɛlɛma ka taa di fɛntigiw ma bitigitigiw ma an yɛrɛ bɛ alimentation la an bɛ feere kɛ o cogoya kelen bon kɔfɛ tuguni ne bɛ ladilikan min di an ka sigida in ma ani Mali yɛrɛ gouvernement an bɛ hakilina fɔlɔ min b'an na k'a fɔ an ka samiya ka kalo 3 kɛ baara la ka kalo 9 kɛ k'a dun fo k'an ka yɛlɛma k'o la an ka yɛlɛma k'o la n'i y'a jateminɛ sisan mɔgɔ caman b'a fɔ idéologie min b'a kunkolo la k'a fɔ n'i ma daba yɛrɛ ta ka sɛnɛ kɛ n'i ma ɲɔ sɛnɛ n'i ma kaba sɛnɛ n'o kalo 3 bɔra n'i ma fɛn wɛrɛ de kɛ i tɛ se ka balo an b'a misala fitinin di anw yɛrɛ ma mɛn ka don marchage ninnu baara kɔnɔ mètre carré damadɔni n'i y'o jaba bɔ walima i y'a fɛn dɔ bɔ ko n'i ka foro hectare 4 baara ma ɲɛdɔn sɛnɛ na fɔlɔ n'i y'olu suma ɲɔgɔn na i bɛ min sɔrɔ o kɔnɔna na i tɛ se k'o ɲɔgɔn sɔrɔ fo k'an ka t'o la bon ka diɲɛ baarakɛla dɔ k'o ka kuma sɔn ji tuguni min ye turikɛnw ka président a dogolen tɛ mɔgɔ si la a ko jamana fɛn fɛn ne ka balo t'i bolo hali ka décision i ta tɛ i ka décision t'i ta ye bon an ka sigida ninnu na mɔgɔw bɛ ka boli min kɛ ka taa taamaw na bon ni mɔgɔ caman k'a fɔ ka warimugu ta k'a di mɔgɔ ma n'i ye sigibaaw dɛmɛ ni fourage ye ani baarakɛminɛnw kana warijɛ ta k'a d'i ma i b'a dege baara la ka baarakɛminɛn d'a ma a bɛ kɛ se ka sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ chômage la hali don o don ka lettre ci ma karisa nin bila ka na nin bila ka na olu bɛɛ bɛ bɔ a la bon n'i ye jamana dɔ fana jateminɛ jinɛ ko tɛ wakulu ko tɛ min ye économiste ye n'i ko Mali 1+2 a bɛ bɛn 3 de ma n'i taara Faransi a bɛ bɛn o ma Amérique a bɛ bɛn o de ma bon jamana dɔw an b'olu ni ji cɛ an b'u ni sumaya cɛ Maroko jamana filɛ en 68 ninnu foyi tun t'u bolo mais mun y'u avancé bi u bɛ Afrique yɔrɔ caman ta fo ka taa Europe kɔnɔna na u y'u ɲɛsin nakɔsɛnɛ ninnu na nakɔsɛnɛ fana k'a fɔ ba b'u bolo ba t'u bolo dɛ u y'u ɲɛsin fourage na bon an ka faamaw kan k'u ɲɛsin nin ko ninnu na o de bɛ se ka jamana in bɔ o bolo la n bɛna mɔgɔw hakili lajigin dɔɔni ka tɛmɛ kalo 2 ɲɔgɔnna ye jaba prix kun yɛlɛla jamana fa bi bon mɔgɔ caman t'a dɔn a source bɔra min Maroko yɔrɔ min bɛ yen ni mankan bɛ yen ni Polisario olu ni Mauritanie dancɛ la mɔgɔ marifatigiw kun y'o tigɛ tile 10 ɲɔgɔnna kabini Mauritanie ko kabini Mauritanie sigila le problème ka gɛlɛya a ma deli ka se au niveau ma bon kɔlɔlɔ nana falen an bolo fo Mali la yan bon an dun bɛ Maroko ni ji cɛ bon munna an tɛ se ka baara kɛ anw fana ka se ka taa avancer ka taa ɲɛfɛ madama ni jamana in n'an ma sɛbɛn don an ka baara ninnu na k'a fɔ ka kalo 3 baara ka kalo 9 kɛ k'a dun n'an ma yɛlɛma kɛ ninnu na toujours garibu filen kɔni o de b'an bolo kɔnɔna na bon toujours an bɛ min fɔ denmisɛnninw ye bon ne ye nin sigi fana filɛ mɔgɔ min bɛ san 40 sanfɛ jeunes bɛ min npogotigininw bɛ min a bɛ de talen bon hali ka mɔgɔw hakilina caman bila mɔgɔw la a sababu bɛ sɔrɔ chômage de min bɛ se ka mɔgɔw bɔ chômage la o ye baara de anw kɔni bolo an ka sigida ninnu na centre de formation ninnu n'olu sera ka ɲɛ sɔrɔ an ka sigida ninnu kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman bɔ baara la dɛmɛ nana sen tɛmɛ na min ye kaba ninnu ani juga ninnu ani fini ninnu olu caman musow bɛ se k'o baara ninnu kɛ ka sɔrɔ i ma don dugu kɔnɔna na ka minɛn bila i kun na ka taa yala sugu fɛnw fɛ mɔgɔw bɛ t'i fɛnw fara ɲɔgɔn kan i bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ o cogoya min na mais an kɔni bɛ min fɔ toujours jeunesse ye an ka jamana an ma de sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ surtout an ka kulonkɛ daminɛ misaliya la sisan an filɛ ka nin kɛnɛ min fɔ sisan n'a sɔrɔ a fɔra ko rappeur dɔ nana yan sisan an kun tɛ kun nin kɛnɛ na an kun tɛ kun nin kɛnɛ na mais sɛbɛn kɛnɛ olu ma jiginnen don an ka jamana kɔnɔ kulonkɛ ye ba dɔw la bon n'a sɔrɔ kulonkɛ bɛ se ka jamana jɔ an yɛrɛ ka Afrique jamana ninnu na tukɔnɔ jamana ninnu Zaïre ninnu n'a ɲɔgɔnna ninnu san b'a sɔrɔ u ye Afrique bɛɛ mara an b'a misaliya fitinin di wagati bɛ Rwanda bɛ taa damakasi fo ONU na k'a fɔ Zaïre bɛ taa k'a fɔ u bɛ k'o menacer mais cogo jumɛn don u ye ɲɛsin sɛbɛkɛ de ma bon an ka jamana ninnu an b'a min ɲini fangaw bolo
mɔgɔ minnu bɛ baara la u k'u dɛmɛ u ka se ka avancer u ka taa ɲɛfɛ an ka baara barika don sɛbɛko la kulonkɛ ko an k'o to yen an b'a kɛ an ɲɛ bɔ tubabuw fɛ olu mago ɲana de o kuma olu ɲɛsin kulonkɛ ko ma bon ladilikan tun bɛ ne bolo k'a ɲɛsin jama ma o de jama ka sigi u ka hakili ɲumanw sɔrɔ a bɛ mɔgɔw ɲɛna k'u ka kodɔnw don hadamaden farisogo ala ta dɔn i bɛ taama dugukolo min kan ala ta dɔn an bɛ jirisuma min kɔrɔ ala ta dɔn an bɛ sankolo min kɔrɔ ala ta dɔn ni ala b'a fɛ ka jamakulu min dɛmɛ a ye ala niyɔrɔ di a ye ala jiyɔrɔ di an tɛ o ko fɔ aw ye yan kɔni ka ala ko fɔ bananba n'a laminikaw ye i b'a sɔrɔ u b'a fɔ k'e ye cɛ hakika don sabu u b'a dɔn kalan bɛ yan o kalan bɛ yan ala ɲini bɛ yan nafolotigiw bɛ yan ala min y'an sigi nin kɛnɛ in kan an ka nin hakili ɲuman in sɔrɔ k'o fɔ ɲɔgɔn ye an y'a ɲini o ala fɛ a ka dɛmɛbaaw d'an ma denba ne tun ka hakilina ye fɛn min ye u ka dugu o dugu u k'a lajɛ ka muso kelen ta ye muso min b'a fɛ ka kɛ tobilikɛla ye n'a bɛ se ka dumuni feere dugukɔnɔmɔgɔw ma wa dugukɔnɔmɔgɔw fana ka layidu di k'a fɔ n'a ye dumuni labɛn n'a kɔni ka ɲi k'a bɛ dun k'u b'a san hali n'a bɛ kɛ guwa o guwa su kelen u ka taa sanni k'a fɛ sisan denba i bɛna o muso ninnu kelen kelen i ka muso dege karamɔgɔw bɛna k'u dege an ka sumanw bayɛlɛmali la i n'a fɔ kaba marakaw denba bɛ kaba dilan ka kɛ basi ye a misɛman n'i y'a yɛlɛn dɔɔnin dɔrɔn i ye tiga n'a k'a la o i ye sogo naji k'a la o a ka di kosɛbɛ a bɛ caman bɔ malo dun na ni musow degera o baara la yan ko marakamusow ani banabada lamini muso tɔw hali n'a kɛra dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 wala siɲɛ 3 u ka malo dun in bila wala u ka basi an bɛ laada basi min dun u k'o bila basi min bɛ fɔ u k'o dun k'a lajɛ a ka ɲi ni couscous marocaine ye anw ko a ma ko couscous africaine n'i ye n'a k'a la a kumaba in misitigi aw ye misitigiw ye yan de a yɛlɛnnen n'i ye jikalan dɔɔnin k'a la k'a fɛnɛ k'a la wala nɔnɔ kɛnɛ k'a la an ka musokɔrɔbaw caman bɛ yan u bɛ dumuni kɛ kosɛbɛ ale bɛ se k'a baara kɛ wa k'an ka fini k'a ni tiga k'u ɲaami ɲɔgɔn na ka kɛ juga ye yan hali n'a kɛra dugu o dugu ko feere yɔrɔ dɔ da yɛlɛla yan jɛ ka baara ka feere yɔrɔ muso dɔ ka baara kɛ a gatigi caman tɛ surafana dun ka so ni dugu ni a ni su kora dɔrɔn a b'a ka minɛn ta ka na ko ka dumuni k'a kun o bɛ se ka ɲɛ kɛlɛ t'o kɔ a dɔw ka di koyi nin ye foroba dumuni ye nka nin jɔn foro dumuni ni ninnu hali ni gɔdɔmuso ma bɔ a kalama kɛ cɛkɔrɔba caman bɛ cɛso b'u bolo n'u ye mɔgɔ ci ka taa dumuni ta ka na n'a ye mɔgɔ m'a ye k'a don so kɔnɔ ni mɔgɔw dara a bɛ se ka dun maa k'i yɛrɛ ni na hinɛ dɛ a bɛɛ man ka kɛ mɔgɔw ye wa ni gɔdɔmuso yɛrɛ sera labɛn cogo la don dɔw la a bɛ se k'a kɛ surafana ye n'a kɛra surafana ye a dumuni ninnu ka di dɛ denba fo ka kalan o suman bayɛlɛmali an ka sumanw bayɛlɛmali hali n'a bɛ kɛ dugu o dugu muso kelen ka na n'o fana taara n'o degera n'a taara a fana bɛ musow fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛ yira u la an bɛnkɛ ye min fɔ min ka di ne ye ne bɛ tila sisan min ka di ne ye o ye bagantigiw aw ka bagan si a bɛɛ ye an ka farafin baganw ye tuma dɔ la kalan walanda bɛ denba fɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen suman bagan minnu n'u siw ka ɲi baganmuso b'i bolo u bɛna u bɛ n'i ka baganmuso u bɛna dabali fɛɛrɛ kura dɔ bɛ yen u bɛna u b'a gosi a bɛ bagan siw di minnu nɔnɔ fanga ka bon hali n'aw ye mɔgɔ dama dama sugandi n'a ka di minnu ye projet pilote don n'a ka d'o ye a kalanbaw b'a fɛ yen wa minɛnw yɛrɛ d'u ma o fana kan ka kɛ kɛcogo min jɛka baara aw y'o dabali nɔfɛ insémination artificielle hali ni mɔgɔ minnu sɔnna n'olu ka baganw sugandira n'a nana kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ i b'a sɔrɔ waritigi caman ka bagan forow bɛ bamakɔ u ka misiw n'an ka misiw tɛ kelen a bɛ nɔnɔ di kosɛbɛ komi karamɔgɔkɛ yɛrɛ ye nɔnɔ ko fɔ ne b'a fɛ ka kuma bila yɔrɔ min o de ye dugu 7 bananba nafolotigiw b'a kɔnɔ a y'a to an ka fɛn yir'u la fɛn min b'a to u ka nafolo bɔli tɛ gun o la wallahi aw ka jamana in kan yan ni sɛbɛsen taara m'a fɔ sɛbɛsen tɛ yan dɛ ko jose nana yan ko an tɛ sɛbɛsen kan m'a fɔ dɛ n ko fɔ dɛ ne de kɔni b'a dɔn ni sɛbɛsen taara jati mɔgɔw bɛ aw fɛ dugu 7 la yan bananba yan o kelen bolola nafolo a bɛ se ka caman bɔ sɛgɛn na jango bamakɔ filɛ nin ye o bamakɔ waritigi bɛɛ ye jɔn ye n'i ye bananbakaw bɔ a la mali waritigiw an bɛ bamakɔ an b'a dɔn n'i ye société ba fɛn fɛn ye ko nafolo baarakɛyɔrɔw don a bɛɛ tigiw ye yankaw de munna u t'u ka nafolo bɔ ka don u faso dilanli la i b'a sɔrɔ dalu ma yɛrɛ o la hali ni mɔgɔ murutilen don k'i muruti i muruti yɛrɛ ni fɛn yirila min b'a to i bɛ muruti bila fɛn min i b'a bila an k'a lajɛ nin baara minnu filɛ nin jɛka baara dɛmɛbaw bɛ aw la o anw kɔni bɛna ka na fara aw kan wa baarakɛ fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔla denba kɔni gɛlɛya min na sɔrɔ baara la yɔrɔ jumɛn baara o baara musaka de b'a la min ka baara don
o kan ka jɔ ni musaka dɔ ye a ye n dɛmɛ n ka wara la k'a sɔrɔ i yɛrɛ y'a kunkolo minɛ bamanankan de don n'an kɔni b'a fɛ ka ɲɛ sɔrɔ nin ko ninnu na a ka dɔn ko an ye sɛbɛkɛlaw ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nafolotigi n'a y'a ka nafolo bɔ a hakili b'a la a kana tiɲɛ de n'o tɛ n'a ye nafolo bɔ n'a b'a dɔn ko nafolo in bɛ baara tuma dɔ la ale ye dɔrɔmɛ 10 de di a laban a bɛ sɔn ka dɔrɔmɛ 20 sɔrɔ u bɛ min na Bamakɔ o tɛ yan n ka dɔrɔmɛ 10 don musaka la n ka dɔrɔmɛ 20 sɔrɔ kɛ o tɛ wa n'o bɛ sɔrɔ ni nafolotigi y'a dɔn k'a b'o sɔrɔ nin ye min fɔ sisan baganjiko la ne bɛ yaala n tɛ taa yɔrɔ fɔlɔ dɛ n bɛ taa bananba nafolotigiw de fɛ awɔ nafolo tiɲɛ tɛ o n'i ka nafolo don a la tuma dɔ la yɛrɛ i yɛrɛ bɛ se ka fɛn sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi an yɛrɛ bɛ ka hami n'an ka nafolo ye an bɛna don da min fɛ n'an bɛ fɛn sɔrɔ n'i y'o yira nafolotigi o nafolotigi la k'a limaniyalen don k'a dalen don i la bi y'a to an yɛrɛ nafolotigiw sigi bɛ ka nin de kɔnɔ n ka nafolo don fɛn na n bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min n'an y'o sen ta walahi an bɛ baara caman kɛ yan jɛgɛbaara sisan i cɛsirilen tun don dɔ fara cɛsiri kan an ka dalilu yira mɔgɔw la minnu b'a jira k'a fɔ an ye danamɔgɔw ye an tɛ maa ka nafolo tiɲɛna an ka dalilu y'a nafolotigiw ni faamaw la ko an b'a fɛ dɔ ka bɔ Mali sɛgɛn na tungafɛta dɔ ka bɔ a la kɔngɔjugu dɔ ka bɔ a la n'an y'o sen ta k'o sɔrɔla an kɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la hali n'an ma dɛmɛ sɔrɔ Mali in kɔnɔ yan maliden dɔ sigilen don jamana kɔ kan n'a y'a mɛn n'a limaniyana fɛn min ni baara o fɛn fɛn ni formation fɛn fɛn filɛ nin n'an y'a kɛ ni sɛbɛ ye ni Ala ka dɛmɛ nana fɛn min tɛna kalo 6 sɔrɔ an bɛ nɔ ye nin bɛɛ bila la dɔɔni dɔɔni Ala k'o kɛ an bɛnna min kan ka hakilina ninnu ta Ala m'an dɛmɛla n'a ye an ye fɛn minnu kɛ yan a hakili ɲuman n'o sɔrɔla an fɛ ni Ala y'o d'a ma Ala tigɛliko ɲuman Ala k'o nɔgɔya n ye aw ka jɛ ka baara Ala k'a kɛ jɛ ka baara ye a kana kɛ jɛ ka foyi ka fara ɲɔgɔn kan ka foli kɛ Ala ka bɔ a la an ka jɛ ka baara kɛ n'an bɛ tilali kɛ bɛɛ ka niyɔrɔ sɔrɔ maa si kana ɲugun ni i niyɔrɔ ye Ala k'o kɛ la kuma min tun bɛ ne fɛ k'o fɔ aw ye o ye nin ye hakɛto bɛ nin kan saliyara ma a bɛ hakɛto ni kamalen Sunkalo Jara Kucalaka don mais sababu de y'a se jɛgɛbaara kɔnɔ Sunkalo Jara animateur dɔ a sigilen bɛ jɛgɛbaara de tɔgɔ la Bananba mais an bɛ don min na bi Sunkalo kɛra dugulen ye ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan bari a bɛ tile 6 bɔ a kun fɛ Ɲamina mara la Ala ni bonya min bɛ ne ni maire cɛ tuguni ka den dɔ bɛ yen n taara siɲɛ kelen ka taa an n'olu sigira ka baro kɛ n ko n ka dunan filɛ a ka baara ye nin de mais n b'a bila ka na jɛgɛbaara ka tɔnden wɛrɛ tɛ taama kɔfɛ dɛ aw bɛ kɛ lasigiden ye k'a dɛmɛ baara la Ala barika a ma kɔngɔ a ma foyi a kelen de bɛ nin ko kɔlen na a fara dama ma yan ye mais ne tɛ yen bɔ barika da tugunikaw ye bon n'o bɔra yen ko min y'a se Bananba yan n b'a ɲini a fɛ a yɛrɛ ka dɔɔni fɔ sɛgɛn kɛra dɛ mais wajibi don maa caman t'a dɔn a bɛ kun min na maa caman t'o dɔn n b'a fɛ a yɛrɛ k'i yɛrɛ présenté a bɛ sigi min na anw ka sigi dɔn mais sigi kun ye min ye a ko i da don ni ɲɔgɔn cɛ o don Ala sago a ka bonya b'a la monsieur Jara ne yɛrɛ bɛ wuli quoi an b'a fɔ azubilahi mina shetani rajim bisimilahi rahmani rahim ne bɛ foli di an balimaw bɛɛ lajɛlen ma Ala min y'an sigi nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an wuli hɛrɛ ni baden kɔnɔna na Ala ye tɔnsigi daminɛliko ɲuman d'an ma cogoya min na an b'a ɲini Ala fɛ a ka kuncɛli ɲuman di anw ma an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo minnu bɔra fo ne yɛrɛ ka dugu la ka na Kucala vraiment n bɛ foli k'u ye nin na yanni n ka don kuma kɔnɔ n b'u fo ka segin k'u fo nin na Kucalakaw b'a jira aw ka mara de kɔnɔna dugu 7 kɔnɔ k'a fɔ ko baara bɛ anw fɛ yen wa baara b'anw fɛ yen dɛ wa anw bɛ waso n'o ye wa anw bɛ taama n'o ye donc o la anw ye anw ka baara dɔn cogoya min na anw fana bɛ na o de ɲɛ yira aw la ne bɛ taa dugu o dugu la ne b'a fɔ ten ne bɛ na ne bɛ aw kalan wa ne fana bɛ kalan dɔ ɲini aw fɛ ninnu fana ta ye o cogo kelen de bi olu nana ka na anw kalan an ye kuma dɔw fɔ olu tun t'o dɔn mais olu bɛ taa n'o ye bi donc u bɛ dɔ fara u ka ko kan Kuresi bɔra k'a fɔ cogoya min na aw den ni aw balimakɛ o ye ne ye Sunkalo Jara ye n ye Kucalaka ye mais Ala ye n sigiyɔrɔ bɛɛ bi Bananba ma ne ye Bananba sɔrɔ cogo di ne bɛ baara kɛ structure dɔ de kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko CID mais a faamuyali teliya an b'a fɔ ko banque islamique CID ye cakɛyɔrɔ ye wari baarakɛyɔrɔ de don microfinance don caisse intermédiation et de développement Amana Finance SA an ka sunba o bɛ Bamakɔ ACI 2000 la place kan kɛrɛfɛ donc an ka agence dɔ bɛ yen agence dɔ bɛ dividende na dɔ bɛ point de service dɔ bɛ Bakɔ Jikɔrɔni Falajɛ dɔ bɛ yen an ye Kucala dayɛlɛ Kucala équipe yɛrɛ la ne yɛrɛ tun bɛ yen anw de taara Kucala organisation kɛ ka Segu fana dayɛlɛ bon Bananba de bɛ sen na sisan Kuresi y'a fɔ cogoya min na Kuresi n'a ka jamakulu olu de ye anw ka CID in tɔgɔ mɛn ka wuli ka taama ka taa se fo an ka direction na Bamakɔ ka kuma n'u ye k'a fɔ vraiment olu ye banque in ko mɛn n'o ye banque islamique ye k'a tɛ gɔrɔkɔ juru fɛ olu de dun ye muminiw ye olu ye silamɛw ye vraiment olu mago bɛ a la an ka direction ka na olu fɛ an ka diɲɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ barisabula olu ka mara kɔnɔ yan olu tɛ warijɛ fɛ
bon an ka baara kɔnɔna na anw fana tɛ warijɛ di mais kama sɔrɔ an bɛ juru don donc an n'an ka ɲɛmɔgɔw n'olu sigila u kumana u ko bon vraiment n'an ma ɲɛ nali kɔ aw ko aw ye jɛkulu ye est ce que jama bɛ aw bolo wa u y'a yira k'a fɔ olu ka jɛkulu in kɔnɔna na maa min bɛ sɔrɔ u bolo a bɛ 8000 personnes bɔ maa ba 8 u k'o tɛ baasi ye an bɛna an ka mɔgɔ dɔw groupe dɔw bila ka na u bɛna a ka mara kɔnɔ ka na étude de faisabilité kɛ ka n'a lajɛ n'a sɔrɔla anw bɛ se ka na an ka ni aw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u nana u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la anw nali a ka di yankaw ye kosɛbɛ ɲɛmɔgɔw k'o ti dan o ma olu yɛrɛ bɛ wuli ka na tɔnsigi kɛ u wulila u nana u ye tɔnsigi kɛ Banaba ka tɔnsigi kɛ Tuba u y'a yira u la k'a fɔ vraiment banque in ka d'u ye u bɛ fɛ an ka na an n'u ka jɛ ka baara kɛ o kɔfɛ o don na o kɔfɛ u yɛrɛw ka mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan maa min taala Bamakɔ a ka ca u ka compte min bɛ anw fɛ yen bi fɛn 2000 personnes ye a b'o bɔ k'o fɔ aw ɲɛna Jose u ka compte min bɛ anw bolo c'est plus de 2000 personnes donc o la olu ni an ka ɲɛmɔgɔw kumana u ko u ti dan o ma u ka lasigiden dɔ bila ka na u fɛ min bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna ni mɔgɔ min mago bɛ compte dayɛlɛ la teliya u ka compte dayɛlɛ ɲɛmɔgɔw k'o tɛ baasi ye yanni lasigiden ka na a bɛ yɔrɔ d'an ma an yɛrɛw bɛn'o labɛn k'o kɛ agence ye u ye yɔrɔ ɲini Banaba ala y'a kɛ yɔrɔ sɔrɔla u ye yɔrɔ d'an ma BDM yɛrɛ kɛrɛfɛ juste an ka mɔgɔw kan ka bɔ Bamakɔ ka na u bɛn'o yɔrɔ aménager yen bɛ kɛ an ka agence ye o temps kɔnɔna na u ye ne bila ka na ne kana sigi Kureshi fɛ yan n ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna tɔn bi baara kɛ cogoya min na anw ka microfinance bi baara kɛ cogoya min na an bɛ wari don cogo di an bɛ juru don cogo di an bɛ baara kɛ cogoya min na an k'o o kuma ne kɔni b'o de la mara in kɔnɔ depuis le 4 mars donc ne bi bon bi kununko date la n yɛrɛ sera ka tɔnden min sɔrɔ mara in kɔnɔ n ka yala kɔnɔna na ka daminɛ le 4 la ka na bila bi la fɛn fɛn mɔgɔ 60 ye bon a b'o bɔ parce que n y'a yira an ka ɲɛmɔgɔw la u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que agence ka se ka labɛn ni agence labɛnna i b'a ye mɔgɔw bɛ da la k'a fɔ ko in ye tiɲɛ ye parce que n ka tournée in kɔnɔna na mɔgɔw y'a yira n na k'a fɔ u tulo tigɛra mɔgɔ caman nana yan u nana n'u nɛgɛ projet kɔnɔna na fɛn ko anw ta tɛ projet ye mais projet don anw kɔni nana jamana dɛmɛli de kama wa ni sigana bɛ n ka kuma na o kuma n yɛrɛ ka agence direction numéro filɛ nin ye a bɛ se ka weleli kɛ k'a lajɛ aw yɛrɛ ka mɔgɔ min bɛ yen a bɛ se ka ɲininkali kɛ u bɛ danaya di aw ma baara in kɔnɔna na donc ni ala y'a kɛ k'a fɔ ninnu nana bi kuma dilannen ma a diyala ne ye parce que an bɛɛ bɛ yan dɛmɛ de hukumu kɔnɔ Jose ye kuma dɔ fɔ ne ta o ta yɔrɔ la ne bɛ kuma in fɔ adamaden mana kɛ cogo o cogo n'i ma ɲɛ ko maa b'i dɛmɛ f'i k'i cɛsiri ne nana ne ma deli ka se yan ne ye Banaba tɔgɔ mɛn depuis ala k'an da a ma deli ka se yan mais ne sera yan a ma tɛmɛ dɔɔnin kan hali ni ye ne bila yan bi ni ye ne ɲɛsiri ne bɛ taa Banaba hali dibi la ne bɛ n ka moto boli ka taa Banaba tile fila in kɔnɔna na ne ye yɔrɔ bɛɛ dɔn ne ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o ne na taa n ka dugu ta la ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ o na taa n ka dugu ta la o ye mun ye o cɛsiri de ye anw fana bɛ fɛ aw ka cɛsiri n'a fɔra ko banque islamique tɛ wari bɔ k'a di mɔgɔ ma k'i b'a dun i ten dɛ hali ala yɛrɛ ka juru tɛ to maa si la n'i ye mumini ala ka juru tɛ Jose y'a fɔ cogoya min na an tɛna wajulu kɛ parce que yan an karamɔgɔw de bɛ yan i mana sa ka juru min to i la sini ala b'o kan i la wa anw yɛrɛw mana wari d'i ma a mana kɛ cogo cogo i b'i jija i fana b'an ka nafolo sara mais anw ka nafolo di cogo ani banque tɔw ka nafolo di anw ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ jurudon ye o i ye cikɛla i mago bɛ engrais la o i mago bɛ sari daba la o i mago bɛ labour kɛ sari la o semoir do o ɲari do o i mago mana jɔ a fɛn fɛn na wotoro fali o an bɛ nin bɛɛ d'i ma hali n'i mago bɛ balo la k'a san anw bɛ balo san de sugu la k'a d'i ma n'an ye min san an b'an ta fara kan bari sabula an bɛ sanni feere kɛ alisilamɛya diinɛ y'o de fɔ nafolo dili nafolo jɛli wari min bɛ d'a kan ka di o ye haramu ye n'an b'a fɔ o ma ko gɔrɔko juru mais sanni feere alisilamɛya diinɛ y'o daga mumini kan kamasɔrɔ warijɛ dili a y'o kɛ haramu ye mais a ye sanni feere daga donc an ka fɛn bɛɛ bɛ sanni feere kɔnɔ mais ni anw ye warijɛ min di an ka tɔnden ma client min ye client ladiri ye o kɔni tɛ tɛmɛ 20,000 kan mais tɔnɔ t'a la mais ni anw kɔni ye fɛn fɛn san k'a d'i ma n'an ye cikɛ 3 san 50,000 an bɛ se k'a d'i ma 60,000 10,000 min b'a kan o y'an ka tɔnɔ ye anw yɛrɛ ni e de bɛ taa pour que k'a yira Jose ninnu na k'a fɔ ko banque islamique bɛ baara kɛ cogoya min na o kɔni ye anw yɛrɛ de bɛ taa sugu la an bɛ taa an ka misi san k'a di an ka client ma n'an y'a san 50,000 an bɛ se k'a di a tigilamɔgɔ ma 60,000 walima n'an y'a tɛrɛmɛ n'an bɛnna da min kan a bɛɛ bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna na n'an bɛnna min kan juru bɛ don a la o la n'i ka bɛnɛ feere i b'an ka wari sara mais ɲan'o cɛ f'i ka compte dayɛlɛ o compte nin de bɛ dayɛlɛ 800 i bɛ na ni photoden 3 ye o kɔfɛ i ka carte ni na walima carte d'identité n'olu t'i bolo i ti compte sɔrɔ an fɛ yen i bɛ na n'o ye an b'o copie kɛ an b'o don i ka dossier la a y'a fɔ Jose y'a fɔ a ka kuma na jɛkulu mana kɛ cogo cogo adamaden mana kɛ cogo cogo i bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ wa jɛkulu mana kɛ cogo cogo i bɛ dugu dɔ kɔnɔ dugu mana kɛ cogo cogo i bɛ commune kɔnɔ wa commune mana kɛ cogo cogo i bɛ région dɔ kɔnɔ a fɔ i bɛ cercle kɔnɔ cercle mana kɛ cogo cogo i bɛ région dɔ kɔnɔ région bɛ district kɔnɔ donc o la i b'i ka sigida sɛbɛn ɲini i ka mairie kunda n'o ye certificat de résidence ye min b'a jira k'a fɔ ne de bɛ nin commune in kɔnɔ wa ne bɛ nin dugu in fana na donc o bɛ don i ka dossier la ni photo t'i bolo an yɛrɛ bɛ photo ta 100 donc compte musaka bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn 900 ma o compte in kɔnɔ n'i y'o dayɛlɛ dɔrɔn f'i ka wari dɔ bila Jose y'a fɔ a ka kuma na
n'i y'a mɛn ko i b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna a ye n dɛmɛ n ka wari la o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo a kunkolo de b'i bolo e ko ka juru don e la k'e mago bɛ tura kelen na e yɛrɛ dun ka bɛnɛ taari yɛrɛ tɛ tɛmɛ 3 kan depuis dugu kɔnɔ anw ni jɛkulu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de kama union jɛ ka baara ye anw laɲini an ka na an ka jɛ an n'u ka baara kɛ wa i bɛ jɛkulu min kɔnɔ an n'i bɛ baara kɛ n'i tɛ jɛkulu kɔnɔ an ni fana bɛ se ka baara kɛ mais min ka d'an ye o ye jɛkulu ye parce que jama jɛlen de bɛ bi fɔ sigida kɔnɔna na aw de bɛ ɲɔgɔn dɔn i ye sɛ baarakɛla ye o i ye mɔnikɛla ye o i ye jura ye o i yɛrɛ ye jagokɛla ye o i ye bagan baarakɛla ye o i yɛrɛ ye nakɔ sɛnɛna ye o i mana kɛ baara o baara kɛbaa ye anw ni bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ fo fugari a y'a hakɛ to maa min tɛ baarakɛla ye anw t'o dɛmɛ dɛ ninnu fana y'o fɔ u ka kuma na maa minnu tɛ baarakɛla ye anw t'olu dɛmɛ anw bɛ baarakɛbali anw t'o dɛmɛ an bɛ baarakɛla de dɛmɛ donc hokumu kɔnɔna na n'i y'o compte in dayɛlɛ kalo o kalo compte in de kɔnɔ san kɔnɔ 2100 n'i y'i ka bɛnɛ feere n'a ka di 2100 bila i ka compte kɔnɔ a banna parce que an b'a dɔn cikɛyɔrɔ la n'a fɔra ko wari mara cikɛlaw b'a fɔ ko wari t'u kun kama sɔrɔ wari bɛ yen sila y'a fɔ a ka kuma na san yɛrɛ mumɛ bɛɛ e b'i ka ci kɛ k'i ka nafolo de sɔrɔ normalement e kan k'a dun dɔɔni de fo ka taa cikɛ ban mais anw ta ye dunko ko kelen ye an bɛ ka aw de dɛmɛ a y'a lajɛ a k'an ka kuma ninnu ta jama mana sigi cogo o cogo dɔw b'a fɔ ko nin jama in ko nin tɛ foyi ye ko ninnu nana dɔrɔn u bɛna kuma de fɔ an ɲɛna k'u tɛna sɛbɛ ko kɛ hali ne yɛrɛ ka tɔnsigi la u b'o kuma fɔ ni min y'o fɔ a y'o to yen ni ko in daminɛna ni sɛbɛ don ni sɛbɛ tɛ aw yɛrɛ de bɛn'o dɔn wa n'a ma kɛ sɛbɛ ye an bɛ taa dɛ n'a ma kɛ sɛbɛ ye an bɛ taa dɛ bɛndaya ye na n'u ka agence ye yan k'u b'u ka agence dayɛlɛ u nana ka n'u ka étude kɛ u nana sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la baarakɛla minnu bɛ yan ko in yɛrɛ tɛ olu fɛ baale sinon hali nin yɔrɔ in na karamɔgɔkɛ y'a fɔ a ka kuma na aw bɛ se ka hali sini a bɛ aw kunkolo la ne de tɛ se ka kɔɔri de sɛnɛ minɛ ko aw ka dugukolo in man di kama sɔrɔ dugukolo in ka di diɲɛ fɛn bɛɛ de bɛ ɲɛ aw fɛ yan anw yɛrɛ ka mara yɔrɔ la kucala yɔrɔ dɔw bɛ ka cɛncɛn ɲini u tɛ k'a sɔrɔ pour que olu ka foro ka kɛ cɛncɛn u b'a kɛ cogo di olu bɛ nɔgɔ de ɲini misibo ani kɔɔri fufugu minnu bɛ fɛn u b'olu de bila ka tila ka i bɛ taa dugu dɔw sɔrɔ yɛrɛ bani kɔnɔ ka tiga ninnu ani furanankala ninnu olu tɛ ye dugu kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen spécialement olu de b'olu fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ nɔgɔ ye ka dingɛ sen k'a da kɔnɔ ka tila ka ji bɔ kɔlɔn na ka n'a bɔn a kan k'a kɛ nɔgɔ ye ka sɔrɔ k'a bila foro la pour que foro ka kɛ bugurumugu ye parce que u ka yɔrɔ dɔw bɛ yen o ye bɛlɛ ye donc aw ka dugukolo in aw yɛrɛ bolo ko kɔɔri tɛ se ka sɛnɛ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ yan a si tɛ se ka kɛ ni plan tɛ karisa ko n ta ka di e ko tiɲɛ tɛ e k'a kɛ ka lajɛ bani n'i y'a kɛ ka lajɛ ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ alihamudulilayi i yɛrɛ bɛ n'a ye anw ka du kɔnɔ kucala ye mɛtirikɛ dɔ b'an kɛrɛfɛ yen a ko ne ma jara bi ale yɛrɛ ɲɛ bɛ jago min na i ka se ka miliyɔn sɔrɔ a la yɔrɔnin kelen kalo 6 kɔnɔ k'o tɛ foyi ye sɛbara kɔ sɛmara dɔrɔn sɛbara miliyɔn 1 i b'o de sɔrɔ kalo 6 kɔnɔ k'a yɛrɛ bɛ caya n'o ye ale tun bɛ kulo feere 7,000 mɔgɔw tun bɛ kule mais bi kulo jɛman yɛrɛ pasi kucala 9,000 10,000 ninnu b'a kalama n'i m'o bɔ i t'a sɔrɔ ne terikɛ dɔw Bamakɔ ale bɛ kulo sogo de feere ale bɛ se ka kulo 1 san a sogo yɛrɛ dama 8,000 mais ale b'a feere 12,000 a kilo olu b'a san 800 mais n'u b'a feere ma 5,000 walima 6,000 francs donc o la an bɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ yan ninnu kɔni nana olu bɛna aw kalan de ne ka kuma ye min ye anw mana na anw ta ye aw dɛmɛli ye nafolo la mais anw bɛ aw dɛmɛ cogo di an tɛ wari d'aw ma dɛ i mago mana jɔ diɲɛ fɛn fɛn na ni dɛmɛ y'i kala sɛ mara cogo la e mago bɛ sɛ 10 de la i ka compte bɛ anw bolo i bɛ taa i ka compte i bɛ taa laɲini kɛ ne mago bɛ sɛ 10 de la n'an ye sɛmusow san 400 an bɛ se k'a d'i ma 500 n'an ye donikɔrɔ san 700 misali don an bɛ se k'a d'i ma 1,000 walima 800 min ma k'o ye an ka tɔnɔ ye i bɛ taa sɛ in bila ninnu ye e kalan ka ban i bɛ sɛ in mara kalo 6 kɔnɔna na a si tɛ sa fo mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ k'i bɛ taa sɔrɔ k'e ni ala ka di kama sɔrɔ o tɛ dɛ hali adamaden n'i hakili to i yɛrɛ la i b'i mɛn si la donc kuma t'i bolo fɛnw ma donc ninnu nali jala ne ye dɛ n'u nana k'u bɛna formation k'aw kun aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna ko kucalakaw bɛ baara la donc a y'o lajɛ ka ɲɛ n'an bɔra yan an bɛna se misi ko ta yɔrɔ ma anw fana bɛ embouchikɛlaw dɛmɛ mais an tɛ embouchikɛla dɛmɛ ko i ma guwa jɔ dɛ f'i ka guwa de jɔ ka kala yɛlɛ a sanfɛ anw bɛ t'o lajɛ an ɲɛna fɔlɔ n'o bɛ yen tuma min na an bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko e ye bagan marala ye wa i labɛnlen don a kama i mago bɛ misi hakɛ min na an bɛ t'o san garabali la an b'a d'i ma i bɛ taa siri wa n'i y'a siri n'an ye kalo 1 kɛ an bɛ taa lajɛ n'an taara an ka investissement lajɛ anw ye fɛn min d'i ma an bɛ t'o lajɛ n'o bɛ yen an b'a sɛbɛn papier la k'a bɛ yen wa n'a balolen don n'a bɛ ka to k'a balo ka ɲɛ fana an b'o fana kɛ donc an bɛ nin bɛɛ kɛ o de y'a kɛ Jose ko a ka kuma na maa min bɛ wari bɔ k'a di a tigilamɔgɔ b'a lajɛ de ni ko in taabolo ɲɛna a bɛ se 2 mais n'a ma ɲɛ a bɛ da o 1 ma donc an ka hakili to o yɔrɔ la i ye jɛkulu baarakɛla ye o ne taara dugu dɔ la ne y'a sɔrɔ Jose olu ka nakɔ yɛrɛ musow hinɛ bɛ ne na nakɔ bɛɛ lajɛlen jalen don ji tɛ yen ne k'u ma bɔn anw ye banque islamique ye anw ye CID an mana financier anw bɛ mɔgɔ dɛmɛ mais anw tɛ wari bɔ k'a fili anw bɛ dɛmɛ kɛ cogo di u b'a fɔ dugutigi ɲɛna n'a ka conseil ni alimami u bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n bɛna fɔ n ka président ɲɛna an bɛ jɛn ka taa an bɛ taa tɔnsigi kɛ n'u ye an kan ka wari di cogo di baara kan ka kɛ cogo di n'a farala ɲɔgɔn kan juru mana n'a ma ɲɛ ko dɛmɛ bɛ kɛ dugu de an bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ min bɛ se ka forage in sen forage kan ka bɛn joli de ma n'o da dɔnna a kan ka labɛn cogo jumɛn na n'o da dɔnna
dugu bɛɛ bɛ bɔ o wari hakɛ kalama ni anw bɛ se ka financer o kuma anw b'o fɔ mais a bɛ se ka financer cogoya min na anw bɛ diɲɛ o la juru bɛ sara cogo di kɔmasegi bɛ kɛ cogo jumɛn na aw ni anw bɛ diɲɛ n'o ɲɛna an bɛ papier dilan o kan o yɔrɔ la ne bɛ min ɲini Jose ninnu fɛ n b'a ɲini u fɛ n'u sera Bamakɔ u k'u jija u ka se an ka direction mɔgɔw ma o n'u ka kuma anw kɔni bɛ yan u n'an ka direction mɔgɔw ka kuma hali n'aw taara sini ye dimanche ye n'aw taara lundi ntɛnɛn aw ni an ka directeur bɛ ɲɔgɔn ye walima an n'an ka addition bɛ ɲɔgɔn ye n'a ka da n'an tilala n bɛ déjà ka numéro di i b'a wele ne bɛ n ka numéro d'i ma i b'a fɔ ntɛnɛn don ni waati Jose k'aw ka taa n'aw ma taa sa o y'anw ye alhamdulillah o ka nɔgɔn donc o ka di ne ye kosɛbɛ n'o kɛla ne yɛrɛ bɛ waso n'o yɔrɔ ye ni Jose ninnu sela yen u bɛ kuma n'u kumana olu ye dɛmɛjɛkulu ye u bɛ fɛ ka mara nin kɔnɔna dɛmɛ u n'u ka lasigiden ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan mais u bɛ dɛmɛ kɛ cogo di anw ka ɲɛmɔgɔ ni Jose ninnu ka ɲɛmɔgɔ bɛ kuma n'olu kɔni sela ka kuma ka bɛn k'a fɔ k'olu kɔni ni anw bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ parce que anw ka baara in kɔnɔna na Jose jɛka baara b'a kɔnɔ jɛka baara bɛ anw ta in kɔnɔ jɛka baara modèle jumɛn jɛka baara financement n'an b'a fɔ o ma ko les crédits d'investissement o bɛ an ta nin kɔnɔ aw ni anw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara kɛli dɔ ɲɛ bɛ aw kɔnɔ aw bɛ mɔgɔ dɔ dɔn min b'a kɛ mais a financement tɛ aw bolo ninnu ka éleveur ye compte dayɛlɛ anw fɛ yen ninnu ka compte ninnu ye musojɛkulu caman bɛ yan olu bɛɛ ye compte dayɛlɛ ka ban awɔ ne kan bɛ min ma n kan bɛ nin de ma ninnu ka compte b'anw fɛ yen président u ka compte tɛ yan u bɛ compte dayɛlɛ ka ban n'u ye compte dayɛlɛ a ye mun fɔ a ko k'u mago bɛ foraji la ji bɛ se ka di baganw ma cogo min hali n'a ma d'u ma n'a bɛ juru la i m'a fɔ ten yan waritigi filɛ nin ye awɔ u ye mun fɔ u sela ma u y'a fɔ ten aw ye mun kɛ an ko k'u ka compte dayɛlɛ compte dayɛlɛ la u ka ɲɛfɔli k'u ka mɔgɔw ɲɛna n'u bɛ don min sɔrɔ u k'o fɔ an ɲɛna an bɛ taa an n'u bɛ kuma ale ye compte dayɛlɛ ka bɔ sisan a b'u ka mɔgɔw de lakuma ka kuma u fɛ n'a y'u ka mɔgɔw lakuma k'a fɔ ko an bɛ se ka taa ka baro k'u fɛ anw bɛ se ka projet in monter cogoya min na pour que u ka se ka ji sɔrɔ an b'o plan de tracer non o ka nɔgɔn o kɔni ka nɔgɔn donc fo n'u ma wari sara don o don n'an bɛ taa kalo an bɛ taa misi kelen minɛ wari bɛ sara a bɛ ɲɛ donc n'aw sera Bamakɔ donc aw ni anw ka ɲɛmɔgɔ bɛ se ka kuma o ko bɛ e yɛrɛ de bolo donc ne bɛ tila k'a wele n'i ye weleli kɛ n bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛna n ko bon n ko anw ni mɔgɔ dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan o ni aw bɛ fɛ ka kuma donc u bɛ baara in kan ka dilan cogo min na u b'o kɛ o kɔfɛ ne fana bɛ min ɲini aw fɛ n'aw sera Bamakɔ ye aw fana k'a ka compte dayɛlɛ parce que actionnariat b'an ka ko in na actionnariat b'an ka ko in na awɔ n'an taara ntɛnɛndon dɔrɔn awɔ k'an to aw fɛ yen an bɛ compte dayɛlɛ ne bɛ wala e bɛ Kucalaka la wala o de don Joromadu ye min fɔ voilà ninnu ta de don ale de ye banque a ka yɔrɔ yɛrɛ jɔ Joromadu wala ne b'a la n'an taara Bamakɔ ne yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ ɲini hijidenw ka wari min bɛ yen k'a dɔgɔdɔgɔnin bɔ ka taa bila ka banque anw ka ko ka teli donc o kɔfɛ ni kuma cayala nafama yɔrɔ bɛ dɔgɔya an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan min ni nin kɛnɛ in tɛ kelen ye n tɛ ni kuma kɔni daminɛna fɛɛrɛ tɛ anw na bilen bon ne kɔni ma tila sa nka mɛ ne bɛna yafa ɲini kɛ jama fɛ o kuma k'an ka kuma jɔ yan bon ne kɔni b'a fɔ Jose ni Demba ɲɛna olu kana saliya hali n'u ma ɲɛ k'u bɛ formatɛriw bila ka na anw fɛ yan union fana ka compte b'an bolo yan dɛ n'u ye wari di union mɔgɔw ma a bɛ se ka kɛ olu b'a dun u ka wari bila anw fɛ yen ni min bɛ bɔ o na bɔ k'a kɛ ka baara kɛ Jose ye kuma dɔ fɔ ko mɔgɔ min bɛ dɔrɔmɛ 10 bɔ ko n'a y'a dɔn k'a fɔ ko 20 bɛ sɔrɔ a la ko mɛ ko n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ wara fagali la k'o k'a sɔrɔ wara kunkolo b'a yɛrɛ bolo bamanankan don anw ta ye jɛman fɔ ye n'a kɔni ma ɲɛ ko aw bɛ ko mɔgɔw bɛna ka na kalali kɛ a y'a jija hali n'a kɛla dɔrɔmɛ kelen aw yɛrɛ bɛ cotisation dɔ kɛ k'o yira Jose ninnu na k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la anw ka bolomafara ye nin ye n'o kɛla courage bɛ don u yɛrɛ la dɛ dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca dɛ n'o kɛla coopérative bɛɛ k'o kɛ ni coopérative bɛɛ y'o kɛ o bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ taa u bɛ se sigida min na o sigida mɔgɔw bɛ nisɔndiya u kɔnɔ hali n'a kɛla olu yɛrɛ bɛ wari b'u yɛrɛ kun mais président bɛ o yɔrɔ in tɔ dafa donc ne bɛ min ɲini mara mɔgɔ bɛɛ fɛ banque islamique kɔnɔna na aw de tɔgɔ la ni aw yɛrɛ b'a fɔ banque islamique a bɛ faamuya o cogo de la donc a bɛ jija cogoya bɛɛ la ni min bɛ fɛ ka compte dayɛlɛ n'i bɛ fɛ ko Jarakɛ ka taa i ka dugu la problème t'a la Kureshi wele dɔrɔn i k'i ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka taa an ka ɲɛfɔli kɛ ni min bɛ don tɔn na o bɛ don tɔn na wa baara wɛrɛ bɛ yen min ni nin si tɛ kelen ye ne bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ hakɛto b'a la n bɛ yafa ɲini kɛ mɔgɔw fɛ
tondew ne kun bɛ dɔ min sɔrɔ i y'o tondew bɛɛ k'i tuloma jɔ o kun ye bi de ne y'a fɔ a ye a bɛ san joli bɔ n ko an ka ko dɔ ɲɛsigi ne tɛ aw ɲininka n ka déplacement la ne yɛrɛ bɛ n ka déplacement kɛ ni n yɛrɛ ka wari de mais ne kun ye dɔ min sɔrɔ a dɔ nana bi a fɔra ko jɛkulu fɛn o fɛn maa 25 olu tɛna kala fu olu bɛɛ an yɛrɛ de b'an bolo da an yɛrɛ ka baara daminɛ mais a tɛgɛlankolon sigilen filɛ bi ne ye nin ɲɛsigi k'a ɲɛsigi n ko tɔndenw maa ba yirika caman hali dɔrɔmɛ 5 n'an y'o fara ɲɔgɔn kan san damadɔ an bɛna nɔ bɔ dɛ u y'o kan dɔ kurɛsi bɛ nin bɔli na nɔma ye n tɛ n ka wari bɔ wa an filɛ a jɔyɔrɔ la bi bɛɛ nimisilen dɔ bi ne ye nin fɔ ka caya ka maaw bila k'a f'u ye n ko an k'a kɛ kalo 100 an ka to k'o fara ɲɔgɔn kan k'a di kɛsi tigi ma ne tɛ a ye ɲɛ na ye dɛ ni kungo min mana don min wari b'an kun an b'a kɛ kungo in ye o m'u kun don a kɔrɔ wa maa 25 sikɔrɔ ma 5 bi n'i ko bɛ an bɛna ɲini an ka partenaire fɛ Denba fɛ ka an ka kalankɛla minnu bɛna kalan don an kun ka na kɛ yan o bɛ baara nɔgɔya aw ma n'o tɛ n'a fɔra ko yanni Kucala ta ka segin maa kelen o kelen hakɛ min don ne b'a dɔn nin wulilen kɔfɛ a y'a lajɛ ni n ka nkalontigɛ o nkalontigɛ a y'a lajɛ ka to ka wari dɔ fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ an bɛ ne malo dɛ n'a fɔra fɛn o fɛn kungo fɛn o fɛn sera an ye makarikɔ ni deli kɛ tɔn tɛ taa an ye dɛ an ka ɲɔgɔn n'i ye jateminɛ kɛ a ɲɔgɔn si tɛ lamini na bi an ni barawulikaw y'an an balimaw nin bɛna dansigi kɛ bi don kibaru la an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn an b'a